Joliba Jabarani filɛbaw an ka foli ani tanuni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma aw minnu bɛ ka an filɛ nin waati na aw minnu bɛ ka an lamɛn min y'an ka radio fiɲɛsiraw ka Bamako yan Segu Sikaso radio Joliba bɛ lamɛn nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la min ye an ka page Facebook fana ye an lamɛnnen don o kan min ye radio Joliba bɛ Canal Plus ka numéro 589 n'i y'o kɔri i b'an sɔrɔ sabu ni kurantigɛ in na maaw ka teli ka radio de lamɛn o kuma na an ka radio sow minnu bɛ fɛ k'an lamɛn o kan ni y'o dile aw ma k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn bi juma a ka jɛmukan min bɛ sigi ladala ka daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 20 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye fo ka se a kanɲɛ 22 ma an ko a ma ko jama kodi an balimaw ni an sigilen an ka kɛnɛ ka baro mina sigi min ka bi o bɛ tali kɛ an ye jateminɛ min kɛ bi o ye k'a fɔ ko a bɛ waati damadɔni bɔ sisan Mali kɔnɔ yan min ye furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw ye u bɛ ka dansigi kɛ awa politiki tɔn caman ka baara la ani min ye fara ɲɔgɔn kan jɛkulu n'o ye association ye an y'a ye k'a fɔ a laban yɛrɛ o kɛra awa conseil des ministres min kɛra o dongo araba ekɔlidenw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba n'o ye association des élèves étudiants du Mali AEM ale fana cira ka bɔ yen AEM sigira démocratie na waati Mali kɔnɔ awa k'a fɔ jɛkulu cira bi an bɛna baro kɛ ayiwa o n'a ɲɔgɔnna caman ka jɛkulu minnu bɛ yen n'a fɔra k'a fɔ dansigi kɛra u ka baara la o kumana ɲininkali ye min ye o ye k'a fɔ maa bɛ se ka siran mun de ɲɛ awa nin ko kɔnɔna la an ye wele bila maa saba ma minnu bɛɛ lajɛlen fana ye jɛkulu kɔnɔmaw ye awa politiki tɔnw fana b'a la u bɛ an ka kɛnɛ kan yan maa fɔlɔ o ye Mahamadu Tarawele ale ye politiki tɔn Parti Alternative pour le Mali PAM o ɲɛmɔgɔ don a b'an ka kɛnɛ kɔnɔ min ye awa Modibo Kane ale ye comité exécutif central parti yɛlɛma ale y'o tɔnden ye commune du Mandé kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bajoliba min bɛ tali kɛ Yakuba Kulubali ale ye awa foroba-kalatigi ye secrétaire chargé au conflit coalition des organisations de la société civile minnu bɛ ka yuruku awa ni fantanya kɛlɛ Mali kɔnɔna la yan ale y'o foroba-kalatigi a bɛ sɛngɛlafiɲɛbɔ la sisan olu de b'an ka kɛnɛ kan yan ne yɛrɛ tɔgɔ ko Amadu Jalo an balimaw ni y'an sigilen kɛnɛ kan o kuma na babu an b'a dayɛlɛ ɲininkali fɔlɔ min ani foli min ni b'o di o bɛ fɔlɔ awa Mahamadu Tarawele la ale ye Parti Alternative pour le Mali Mahamadu i bisimila an ka kɛnɛ kɔnɔ yanni an ka ɲininkali sɛmɛ la. Ni fo Jalo n debakɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo monsieur Kulubali ani monsieur Kane o diyara n ye maa filanan o ye ayiwa Yakuba Kulubali ale fana b'an ka kɛnɛ kɔnɔ Yakuba i ni ɲankuma monsieur Jalo n b'i fo k'i waleɲuman dɔn n bɛ n ko débatteurs bɛɛ fo monsieur Tarawele ani Modibo Kane b'u bɛɛ fo donc n bɛ a ka radio ni télé baarakɛlaw bɛɛ fo n bɛ auditeurs bɛɛ fo donc an bɛ dugawu kɛ kuma min bana bɔ an da jamana jɔ kuma kɛ bɔ an da hɛrɛ kuma kɛ bɔ an da ala k'o dugawu minɛ Modibo Kane i bisimila an ka kɛnɛ kɔnɔ donc Jalo n b'o foli segi yɛrɛ ma n b'i fo n'o ye monsieur Tarawele n b'ale yɛrɛ fo fo ka taa se monsieur Kulubali ma n b'u bɛɛ lajɛlen fo an ka laɲiniw sabati amina ala ko dugawu minɛ min ye jama kodi ye ni y'an sigilen kɛnɛ kan an balimaw an b'a dɔn k'a fɔ an ye aw tulo lasɔmi k'a fɔ bi Mali kɔnɔ awa maa caman de bɛ k'i yɛrɛ ɲininka ko yalima min ye ayiwa démocratie ye ale awa ɲɛŋunu bɔlen bɛ ale la wa dɔw y'a jira k'a fɔ yɛrɛ ko ayiwa min ye jɛrɛjɛkulu cili ye ko fɛn dɔ ko min ka ɲi sabu jɛrɛjɛkulu dɔw bɛ yen k'olu ka baara u bɛ sariya sɔsɔ la an ka jamana kɔnɔ Mahamadu n'i ye ɲininka awa k'a fɔ Mali kɔnɔ bi min ye awa furanjɛla fanga awa maa bɛ se k'a fɔ an k'u famana nin ma k'a fɔ jɛrɛjɛkulu ka ci an y'a ye k'a fɔ parti damadɔ bɛ yen PSDA ka taa se awa sadi o ɲɛŋuru bɛ ka bɔ o la dɔɔni dɔɔni awa min ye CEMAS n'o ye Imam Mahamudu Diko ka tɔn ye olu cira an ye min ye kɔsa in na association an k'a fɔ politique tɔn Kawural Renouveau International ale fana cira ka taa se awa AEM ekɔlidenw ka tɔn ayiwa a kuma tun bɛ ka fɔ maaw kun sigi bɛ n'a ye ale fana cira o dongo awa nin waleya ninnu a bɛ hakili jigin mun na awa mun bɛ ka labɛn Mali kɔnɔ i ka jate la. Très bien Jalo n b'i fo tugun i ka ɲininkali diyara n ye bon an yɛrɛ b'an yɛrɛ ɲininka ni ko minnu bɛ kɛla an ka jamana kɔnɔ nin wagati na ka sababuya kɛ furanjɛla fanga ye n'o ye jɛkulu ci ye jɛkulu ci ye fɛn ye démocratie kɔnɔ sariya sɔsɔ don parce que an ka constitution 91 ale bɛ kuma jɛkulu de kan
jɛkulu sigili kan article dɔ bɛ sise o kan même an bɔra référendum min na sisan le 22 juillet au référendum kelen kɔnɔ an ka ni autorité la transition yɛrɛ ye article 19 a kumana kan la liberté, comment dirais-je, liberté min bɛ di voilà jɛkuluw ma o kuma da ye olu ka syndicat de ye donc o ye jɛkulu ɲɛmɔgɔw de ye bon n'o jɛkulu cira autorité la transition kelen fɛ o faamuya ka gɛlɛn donc moi je pense que ni jɛkulu ninnu cili bi politique mɔgɔw ni association ɲɛna bɛɛ lajɛlen ka sigi k'a lajɛ fili don jɛkulu ɲɛmaaw fɛ d'abord ne bɛ 91 démocrates wele minnu ye 91 démocratie kɛlɛ kɛ olu minnu dɔw kɛlen bɛ autorité la transition ka baarakɛminɛnw ye bi o ye fɛn min fɛn cɛjuguba ye démocratie kɔnɔ n'i ye duga ye mɔgɔ su kan sɔnni k'a fɔ duga bɔ karisa su kan i b'a fɔ ko bɔ su kan système min bɛ ka pratiquer anw ka autorité la transition fɛ sisan dɔwɛrɛ tɛ misi saba ka ko de don n'u b'a fɛ ka misi finman dun u b'a fɔ ko man ɲi o tere ka jugu donc n'u y'o bu cɛra bilenman ni jɛman o de y'u ka fɛn man d'u ye ni finman minɛn'o la bilenman fana bɛ minɛ ainsi de suite donc finalement démocratie bɛ tunun an ka jamana kɔnɔ il est temps que démocrates k'u bolo di ɲɔgɔn ma les patriotes les forces vives du pays u k'u bolo di ɲɔgɔn ma an ka fusiri nin ko da la jɛkulu minnu jigilen filɛ nin ye autorité la transition fɛ bon ne bɛ se k'a fɔ peut-être a jɛkulu ɲɛmɔgɔ dɔw de bɛ yen gɛlɛya dɔw b'olu ni autorité la transition c'est comme le cas de la CEMAS par exemple le problème de la CEMAS je peux dire que c'est Imam Mamoudou Dicko. Sinon, moi, j'ai collaboré avec la semence appel du 20 février. Ne mangani a du foyer semence là quand il y a autorité de transition. Au contraire, quand la yini de autorité de la transition cassée qu'a reçu parce que au niveau menaçant malien beba donc à fort mali mako te coup d'état là mais malu mako be angata élection là parce que nama boni kono korolo bala jɛkulu ci ninnu tɛ dɔwɛrɛ ye parce que u bɛ ka siran jɛkulu ninnu ɲɛ n'i y'a mɛn i bɛ siran parce que i bɛ jɔyɔrɔ min na jɔyɔrɔ bilali t'i kɔnɔ n'olu nana ni hakililaw ye hakilila minnu b'a to i bɛ o jɔyɔrɔ bila o de b'a to i b'a fɔ ko i b'o jigi parce que n'u bɛ yen u bɛ déranger Imam Mamoudou Dicko ka gɛlɛya avec l'autorité de la transition parce que a bɛ Algérie k'a ye senna taama kɛ Algérie alors gɛlɛya dɔw b'a ni Algérie cɛ mais si je prends un exemple par exemple ko imam bɛ Algérie o ka jɛkulu cira o de kama parce que u ye kuma minnu fɔ les arguments minnu fɔ conseil des ministres kɔnɔ pour moi c'est pas solide olu tɛ jɛkulu tikunbɔ o bɛ se ka kɛ kangaridakan ye ou bien a bɛ se k'u suspend waati jan n'an bɔra transition kɔnɔ u bɛ continuer n'u ka jɛkulu ye hali ni jɛkulu ɲɛmɔgɔ ye erreur kɛ o tɛ jɛkulu tikunbɔ a bɛ se ka ɲɛmɔgɔ de suspend jɛkulu bɛ continuer parce que jɛkulu ye foroba de ye jɛkulu bɛ jamana fan bɛɛ lajɛlen na a bɛ jamana kɔ kan donc ni jamana o sinsinra jamana yɛrɛ sariya gafe ba kan n'o ye constitution ye k'a dilan normalement jamana autorité kan k'o bonya sariya kɔnɔ ni sariya jamana don Mamoudou Dicko taara Algérie gɛlɛya b'a ni Algérie cɛ mais je prends un exemple Ben taara wagati dɔ la a tɔgɔ Liban k'a ni Hezbollah mɔgɔw ye ɲɔgɔn ye gɛlɛya b'a la gɛlɛyaw donna a la kuma caman fɔra aujourd'hui a yɛrɛ bɛ problème na mais a ka jɛkulu ma ci o yɛrɛ wolo débouché le rempart a ma ci alors ne ma semence tukun ye Ben yɛrɛ wolo porte-parole ye mais Dicko ye semence président d'honneur de ye Mamoudou yɛrɛ tɛ bureau kɔnɔ a ka kɔlɔlɔ foyi ma se ka se bureau ma mais u ye jɛkulu cili min kɛ Dicko tɔgɔ ma fɔ a la min fɔra la ko jɛkulu bɛ taabolo dɔw kan ko taabolo minnu bɛna ni fanga déstabiliser non jɛkulu ka fɔli min déclaration min kɛra ni anw tulo donn'o la en tant que des hommes politiques o ye an ka autorité de la transition dɛsɛra ka élection kɛ an ka bɔ ni furancɛla fanga kɔnɔ donc an mago bɛ transition civile la mais moi je pense que démocratiquement o tɛ kojugu ye ni jamana ye décision ta k'a fɔ k'an bɛ taa élection dans 18 mois o ma respecté devant les populations maliennes et devant, comment dirais-je, l'opinion internationale. Entre la décision flanante à 2 ans, on m'a respecté. Élection reportée nous, bi. Quelques mois, il y a quelques mois, on m'a deux fois mourir. Ni Diagoulou Boro là, Kafoko, autorité de la transition d'Essara. Nantita élection, nous, c'est qu'à élection préparée au Kaboïs et autorité civile, c'est tout à fait normal.
ayiwa Yakuba Kulubali min ye i bɔra kalama k'a fɔ Mali kɔnɔ yan min ye waati damadɔ bɔ sisan awa an ɲɛ b'a la jɛkulu caman de bɛ yen politique tɔnw b'a la awa fara ɲɛɲɔgɔn jɛkulu fana b'a la furancɛla fanga ɲɛmɔgɔ bɛ ka dansigi u ka baara la e bɛ nin bila minɛn jumɛn kɔnɔ Monsieur Diallo ne hakili la ni situation dɔ bɛ yen i bɛ situation analyser quoi d'abord i bɛ fɛn fɔlɔ jumɛn jateminɛ contexte an bɛ contexte jumɛn kɔnɔ donc n'i ye contexte jateminɛ quelle est l'orientation politique du pays jamana kuntagala ye jɔn ye mun ye bi orientation politique ye mun ye Mali bɛ yɔrɔ min na bi bɛɛ b'a dɔn 91 il y avait euphorie démocratique de tun bɛ yen o y'a sɔrɔ mouvement démocratique ninnu en 90 min ye Adema association ani SNID association ye olu créé la donc il y a eu un engouement pour le mouvement politique donc au mouvement politique ninnu objectif jumɛn tun b'olu la o tun ye pour que Musa Traoré ka na ni démocratie ye jamana kɔnɔ o tun ye olu ka objectif ye olu ka objectif atteint en mars 26 mars 1991 donc au mouvement démocratique ils sont transformés en parti politique donc olu transformé en parti politique donc pour que ka fanga ɲini bon bɛɛ b'a dɔn Mali bɛ yɔrɔ min na bi gɛlɛya de bɛ jamana kɔnɔ insécurité bɛ yen a tɔgɔ di terroristes bɛ yen jamana wɛrɛw b'an kan gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ bon est-ce que anw farafinw anw ka démocratie nin an y'a ta tubabu mun fɛ o est-ce que olu ka réalité n'an ka réalité ye kelen ye wa olu ka liberté d'expression o ni anw ka liberté d'expression faamuya cogo anw fɛ yan est-ce que o kelen don wa parce que n'i bɛ ko kɛ i t'a lajɛ ten i b'a lajɛ ne bolo problème ye mun ye ministère de l'administration o kan ka rôle dɔ jouer parce que sariya de bɛ association ninnu créer o charte des partis politiques o mais n'i bɔra o charte des partis politiques kɔnɔ n'i bɔra sariya min bɛ association créer n'i bɔra o kɔnɔ est-ce que ministère de l'administration kan k'i sigi ten wa ka i lajɛ wa jamana de ka gili parce que anw fɛ c'est la liberté collective qui a plus d'importance que la liberté individuelle jama o kunko o de ka gɛlɛn ni mɔgɔ kelen kunko ye quoi bon donc ne bolo k'a fɔ ten tɔn ninnu cili a ka ɲi a man ɲi an b'a ta cas par cas o cas par cas ye jumɛn ye a cas par cas ye mun ye pourquoi PSDA cira o min ye parti politique ye parce que à présent lui était conseiller au temps de IBK à la présidence quand ces gens-là sont venus aller à poste perdu aller bɔra place là donc c'est devenu une querelle personnelle contre le pouvoir parce que pouvoir y'a bɔ a fanga la ni taara sigi jamana kɔfɛ i bɛ jamana ɲɛmɔgɔ ɲini kuma suguya bɛɛ dɔ bɛ fɔ jamana ɲɛmɔgɔ ma est-ce que o ka kan wa est-ce que o ka kan wa e yɛrɛ min bɛ fanga ɲini na k'e bɛ kɛ président ye e bɛ t'i sigi kɔfɛ jamana kɔfɛ o président e dun bɛ k'a ɲini k'a kɛ don dɔ la président ye e min bɛ fanga la e b'a fɔ k'e b'o la gosi ni e nana fanga n'o la dun e ma président fanga bɔ a la est-ce que o ka kan est-ce que o liberté dama an ka sigi o la wa donc filanan ye mun ye n'i ye association ninnu ta modèle Mali minnu bɛ kalata fɛn kɛ à l'époque moi-même j'ai fait un écrit là-dessus quand u ka mɔgɔw bɔra min kɛ
ou ka président bora mi kɛ k'a fɔ ka résultat fɔ. Moi j'ai fait un écrit, j'ai dit mais est-ce que lui il est dans son rôle? Il n'est pas dans son rôle. RJB jamana bɛɛ jɛra ko o de sigi o. Est-ce que ale ka fisa ni maliyɛn tɔw ye wa? N'i bɛ baara la mɔgɔ wɛrɛw ye i ka jamana bonya i ka jamana institution bonya. Mais ni e bɔra e man ka baara min kɛ k'o kɛ k'a fɔ résultat ye nin ye élection ma kɛ Kidali élection ma kɛ nin yɔrɔ la. Ah mais o ye mun ye o tɛ sabotage ye wa? Bon est ce que mɔgɔw kan k'i sigi k'o lajɛ wa? Est ce que yɔrɔ dɔ la o fana kun t'u ka a y'u t'u ka rôle la u ka rôle ye non u man ka résultat di observateur jateminɛ non u ka jateminɛ kɛ k'a fɔ élection ma kɛ yan ayi u ka rôle tɛ o ye u ka rôle jamana si la i tɛ se ka résultat proclamer k'a sɔrɔ EJ ma ka fɛn ni EJ y'a ka résultat proclamer tuma min na i ka observation ye min ye i bɛ sɔrɔ k'o fɔ ah mais e man ka bɔ EJ ɲɛ autorité au pouvoir t'e bolo k'o kɛ o donc o ye sariya sɔsɔ ye o ye comme i bɛ mɔgɔ wɛrɛw dɛmɛ i ka jamana kan de bon est ce que an kan k'an sigi o mɔgɔ wɛrɛw mɔgɔ mun t'u ka tɛ se k'a fɔ e bɛ taa tubabuw dɛmɛ pour que i ka jamana kɛlɛ est ce que an kan k'an sigi k'o lajɛ ya objectivement bon min ye Kawral Renouveau International bɛɛ ye ale ka kɛlɛ ye yan au moment du M5 ani Choguel ninnu kɛlɛla parce qu'il n'était pas membre du comité stratégique a ye kɛlɛba yɛrɛ kɛ pour que il puisse participer aux réunions u ma sɔn u y'a gɛn a n'olu kɛlɛla bon mais ne ni M5 mɔgɔw kɛlɛla e ni mun bɛ e ni fanga sɔrɔdasi ninnu se ɲɔgɔn ma fo i bɛ t'i sigi jamana kɔfɛ i bɛ an ka président an ka chef d'état k'o nin a kɛra cogoya cogoya anw bɛ jamana de ɲɛmɔgɔ don jamanaden dɔ man ka bɔ ne bolo ka taa i sigi yɔrɔ wɛrɛ la k'i ka jamana lagosi États-Unis n'i y'a kɛ o ye parjure de ye ils vont te condamner à mort an b'a fɔ ko démocratie bɛ États-Unis na quand tu trahis aux États-Unis, ils vont te juger pour parjure et te condamner à mort. Mais pourquoi nous on permet que parce que et ka intérêt ma défend et que bokati iski jamana ko fait ka anka jamana nyamo doya. D'accord. Hein? Bon, mi semasita yi. Problème mi be semasita la. Semasi de nord yere nord. Pourquoi? An bɛ fɛn min na mɔgɔ chose a ɲɛmɔgɔya tun bɛ jɔn bolo Mamu Diko tɛ yan a bonya bɛɛ tun bɛ M5 ka kɛlɛ olu yɛrɛ bɛ Mamu Diko de ka hakililaw lafasa ayi n kan bɛ fɛn ma mouvement changement yɛrɛ min kɛra le 20 août la changement min kɛra coup d'état minnu kɛra mais a tɛ ma kɛ Mamu Diko ka bonya kɔnɔ wa a ko bɛɛ bonya tun t'ale bolo wa mun nana ale ka dɔgɔyama sɔrɔ a kɔnɔ est-ce que ale ka dɔgɔyama tun kan ka bɔ a kɔnɔ n'a tun sera k'o kɛ cogo la o bɛ se ka falen jɛkulu sigira ko k'a ka hakililaw lafasa o bɛ se ka falen o bɛ se ka cili la walima ka dan sigi ayi ne m'a fɔ ko cili ko ni fɛn ninnu ne bɛ n'o ɲɛfɔ o parce que solution wɛrɛ b'o la o parce que sanction degré fɛn de don a bɛ se ka kɛ n bɛ tila ka kuma lasegin ma sisan awa Modibo Kane n'i ye jateminɛ kɛ aw bɛ yɛlɛma kɔnɔna la parti yɛlɛma awa a ye nin jateminɛ kɛ ni aw bɛ nin bila minɛn jumɛn kɔnɔ sabu ni nin kuma fɔra politiki tɔnw minnu bɛ ka ci awa aw minnu fana ye politiki tɔn ye bi aw bɛ nin bila minɛn jumɛn kɔnɔ k'a fɔ tɔn bɛ ka ci awa aw dun ko démocratie fana aw bɛ o de lahɔrɔma la. N bɛ min fɔ o la dɔrɔn Jalo ne bɛ jigin politiki mɔgɔw de la parce que sani ka to a ka se transition in ma politiki mɔgɔw tɛmɛna sira minnu fɛ sani ka to an ka se bi mais politiki tɔnw cili an bɛ wagati min kɔnɔna la an bɛ lahala min na nin wagati la ne yɛrɛ fɛ a man kan parce que n'i ye jamana taabolo jateminɛ gɛlɛya min bɛ anw kan bi kɛlɛ minnu bɛ anw kan k'a ye k'a fɔ k'i bɛ taa i charger baara wɛrɛw la baara minnu bɛ yen nɔ
en tant que justice bi jamana min kan ka justice ko dakelen do ala parti politique hakili la jamana yɛrɛ de ye sira de di ko n'aw b'a fɛ ka kɛ faso jɔla ye komi aw ma kalan mais u ka sɛbɛnfɛnw na k'a fɔ k'aw ka fara ɲɔgɔn kan jamana b'aw lakodɔn jamana jɛnnen don aw ka fɛn dɔw kɛ jamana kɔnɔ bon n'i y'a ye k'a fɔ k'o bɛ kana ci donc o bɛ ne kamana gan yɔrɔ dɔ la dɔ ma jɔ a jɔyɔrɔ la wa yɔrɔ dɔ la ne bɛ se k'a fɔ dɔ ma jɔ a jɔyɔrɔ la nka bi précisément ne bɛ kuma fanga ɲɛmɔgɔw fɛ n bɛ kuma fanga ɲɛmɔgɔw fɛ parce que an bɛ lahalaya min na donc ni justice bɛ jamana kɔnɔ ni politique tɔn dɔ wulila ka fɛn kɛ fɛn min bɛ dankari an ka jamana taabolo la sariya b'i wele i ye nin kɛ nin man ka kɛ bon fo olu fana ka ye an ka adamadenya taabolo la fanga ye tiɲɛ ye mais ka ɲɔgɔn wele ka ɲɔgɔn bilasira jamana jɔli la ani hakili yɛlɛmaw la olu bɛ se ka kɛ wagati ni wagati baaraɲɔgɔnya kɔnɔ mɔgɔ si ka baara kɛlen ma dafa bon yɔrɔ dɔw fana la n bɛ jigin politiki tɔnw na parce que n'i y'a mɛn adamaden i bɛ siran ka siran ka kuma ne bɛ jigin la quoi parce que jamana kɔnɔ an bɛɛ de ta ye Mali an bɛɛ de ta ye jamana nin mais an ka jamana ko kɛra an kɛlen don ka kɔma labɔ an b'an dogo an ɲɛ bon n'i y'a mɛn i bɛ kɔma labɔ k'i dogo an ɲɛ c'est que i ma kɔma labɔ cogo de ɲɛ donc ne kɔni b'a fɛ ka min fɔ dɔrɔn politiki tɔnw n'a sɔrɔ u jɔra u jɔyɔrɔ la min bɛ ka kɛ bi o tɛ kɛ ka fɔ ko ni faamu i bɛ fɛ k'a fɔ politiki tɔn minnu cira ni se kɛra olu ma yɔrɔ dɔ la u fana majɛ kɛra u ka baaraw la wa bon n b'a fɔ majɛ kɛra u ka baaraw la parce que n'i y'a mɛn walima u fana ye sariya sɔsɔ wa a sariya sɔsɔ n'a sariya sɔsɔbaliya parce que bi précisément ne bɛ kuma n yɛrɛ kan mais n balima minnu bɛ yen ani n cakɛɲɔgɔn minnu bɛ yen n'anw bɛɛ bolo bɛ baara kelen in na donc bi laseli kɔnɔna la jamana ma anw bali an k'an ka laseli kɛ tile kelen jamana ma anw bali an k'an ka initiative minnu b'an bolo an ka politiki baara kɔnɔ an m'a ye ko dankarilen don a la an ka ɲɛmɔgɔw ni miiriya min b'olu u bɛ bɔ u b'a jira jamana ɲɛmɔgɔw la u k'a ta ba la u kana ta ba la mais i b'a ye k'a fɔ u bɛ bɔ k'u hakilinaw yira a ka baaraw kɔni bɛ kɛ a ka d'u ye cogo min a ka d'u ye cogo min na u k'a kɛ surtout u kana an ka hakilina in ta mais i b'a ye wagati ni wagati an ka ɲɛmɔgɔw bɛ bɔ ka hakilinaw jira mais ne bɛ n yɛrɛ ɲininka parti politique joli de bɛ Mali kɔnɔ bi ni an bɛɛ sera ka o jɔyɔrɔw fa sanfɛmɔgɔw tɛ kariya k'a fɔ k'u bɛ maga politiki tɔn dɔ la k'a fɔ ko u bɛ dankari o la donc o de la n bɛ jigin politiki tɔn la nin yɔrɔ la donc i bɛ fɛ k'a fɔ yɔrɔ dɔ la dɔ bɛ ɲa la nka dɔ bɛ ɲa cɛlakaw la donc Mali politiki tɔn dɔrɔn tɛ an y'a ye association dɔw fana b'a la olu se kɛra olu ma i n'a fɔ jɛrɛjɛkulu min n'ale bɛ kalataw jateminɛ kɛ observatoire ayiwa olu ye jɛkulu ye mɔgɔw y'a caman y'a jira k'a fɔ k'olu se kɛra olu ma kun jumɛn na dɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ k'u ye fanga fɛn min man di fanga ye u y'o de fɔ i n'a fɔ Kulubali y'a fɔ cogo min na k'a fɔ ko élection ma kɛ Kidali yɔrɔ n'i y'o fɔ fanga bɛ se k'a fɔ ko ninnu bɛ fɛ k'an ka dɛsɛ de fɔ est-ce que nin tɛ ni fanga ma ɲɔgɔn kan fɔ a bɛ se k'a fɔ ko se kɛr'i ma wa kani bon o yɔrɔ la an b'o yɔrɔ ye o yɔrɔ de la parce que an bɔra ka u ka laseli ye mais an b'a fɛ ka min fɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye Mali in bɛ yɔrɔ min na bi an ka laɲini ye de transition ka réussir an ka laɲini ye transition ka ban cogo ɲuman na maa o maa i bɛ Mali kɔnɔ bi k'i ka laɲini don transition ka ban cogo juguya la e tɛ Mali ɲɛ mais an bɛ min ɲini an ka ɲɛmɔgɔw fɛ nin baara ninnu ni hakilina ninnu ɲɛmɔgɔw ko a lajɛ k'a fɔ ko fanga dɔw tɛmɛna o fanga kelenw c'est-à-dire an b'a yela k'a fɔ gɛlɛya y'u sɔrɔ sira minnu fɛ an b'a yela k'a fɔ hakilina kelenw n'o miiriya kelenw na an bɛ k'olu de ye dɔɔni dɔɔni fanga an ka transition na donc olu ye jumɛnw ye nin bɛ jate olu dɔw fɛ wa k'a fɔ nin bɛ jate tɔnw ani tɔnw hakilila tɛ kelen ye an b'u daden walima an b'u senbɔ kow la parce que n'i ye jamanadenw
maa kelen t'a bɛɛ dɔn n'i kɛra ɲɛmaa ye i bɛ kuma jugu lamɛn n'i kɛra ɲɛmaa ye i bɛ kuma ɲuman lamɛn mais an bɛ yɔrɔnin dɔ fɔ k'o bɔ a la adamaden n'i kɛra ɲɛmɔgɔ ye surtout jamana ɲɛmɔgɔ ani bonya kɛ kan ɲɛmɔgɔ fan o fan ani bonya kɛ kan mais hakilina minnu sigilen don minnu bɛ jamana avancer minnu bɛ se ka jamana kalataw sigi sen kan donc n'olu bɔra k'u hakilinaw fɔ n'o kɛra olu ka seginni ye k'u ka jɛkulu ci ka bɔ yen nɔ vraiment o ye fɛn ye fɛn minnu bɛ yen k'a faamuya man di o ye fɛn ye fɛn minnu bɛ yen k'a faamuya man di an kɔni bɛ min fɔ dɔrɔn jamana ɲɛmɔgɔw u ka mɔgɔw lamɛn u ka mɔgɔw lamɛn an ye tɔɔrɔ kɛ dɛ tɔɔrɔ in kɛkun de ye transition ka réussi n'i ye Mali jateminɛ bi transition yɛrɛ fanga yɛrɛ i b'a ye k'a fɔ a kuma n'a gɛlɛya n'a hɛrɛ bɛɛ de bɛ Bamakɔ yan bon ni anw sigira an burusi kɔnɔ mɔgɔw ka nin situation ninnu lajɛ vraiment an t'a dɔn an bɛ taa anw sen tɛ fosi la a la k'a fɔ ko n'an y'an sigi k'a jateminɛ jamana tɔɔrɔ yɛrɛ bɛ cogo min na bi mais nin gɛlɛya in bɛ kɛkun de ye pour que transition ka réussir bon fɛn minnu fana bɛ dankari transition na an man k'an da de fo an ka kuma o yɔrɔw la u ka se k'u ka tataw ta a la. D'accord. Donc ma se cili ma. Awa Mamadu Traoré n'i ye ɲininka k'a fɔ ko nin waleya ninnu laɲini jɔnjɔn jumɛn de bɛ na furancɛ la fanga fɛ e ka jate la. Très bien. Jalo i ka ɲininkali diyara n ye. C'est-à-dire n b'a fɛ ka min fɔ dɔrɔn kuma lasurunya na quoi. Transition kuntala janyani kɔlɔlɔ de b'a kɔnɔ. Ni y'o dɔ ye quoi. Ni transition janyana i ɲi bɛ kɛ jugu ye. Ni transition janyana i bɛ siran hali i yɛrɛbakun ɲɛ kuma t'i kɛrɛfɛ mɔgɔw ma. Ni jɛkulu bɔr'o la ka kuma fɔ kuma min ni i ka kuntilenna tɛ kelen ye. Parce que direction min bɛ e bolo ani min bɛ jamanadenw bolo minnu bolo tɛ baara la kelenw tɛ. Transition kɛla kuma bɛɛ plan B b'a bolo. Plan B b'a bolo ala yɛrɛ ka entourage bɛɛ t'a dɔn. Donc n'a kuntala janyana i ka plan B o bɛ dɔn kɛnɛma mɔgɔw fɛ k'a sɔrɔ a waati yɛrɛ ma se. Donc n'o kɛra i bɛ siran. Transition kuntala ma ka jɛn an y'o de fɔ an ka autorité de la transition ye an ka bɔ nin kɔnɔ an ka taa élection na. Jamana mago tɛ nin bɛɛ la. Transition wagati kunkurunin de ye dɔwɛrɛ tɛ ka élection organiser ka bɔ fanga la ka régime di politique mɔgɔw ma u ka jamana gérer. Maliyɛnw mana wuli ko politique mɔgɔw ye jamana tiɲɛ politique mɔgɔw ye jamana tiɲɛ den bi bɛ a tabaga de bolo. Ni ti fɛn min baara kɛ b'a ye o tɛ se ka tiɲɛ bolo. Mais an ka politique mɔgɔw ɲini minnu bɛ se ka jamana jɔ. Mɔgɔ t'i ka fini bɔ tailleur kɛ bolo k'a man ɲɛ ka taga di Sénégal ma. Bi an y'an ka fanga bɔ politique mɔgɔw bolo ko politique mɔgɔw ye jamana tiɲɛ. Nous sommes d'accord. Moi je suis un homme politique. Moi je sais que la classe politique a failli. Mais bi an ka kunu politique mɔgɔw ni bi autorité de la transition a bɛ komi saya ni sunɔgɔ mun ɲɛna foyi. Courant bɛ se ka tigɛ politique mɔgɔ fɛ ka jamana kɔnɔ ka tile kelen kɛ mais bi an bɛ di baloko min bɛ yen mun de bɛ jamana in kɔnɔ bi min ɲɛnabɔra hali sécurité insécurité min n'a kuma bɛ fɔ bi mais an bɛ da ka sunɔgɔ Bamako de o problème min bɛ intérieur la ala dɔrɔn de b'a dɔn sud ni comment dire nord ni centre ni fɛnw a bɛɛ chauffé don d'accord kɛlɛkɛminɛn minnu bɛ ka san an ka autorité de la transition fɛ ka na n kana bɔ thème kɔnɔ dɔɔni compte-rendu kɛ t'i ka jamanadenw ye mɔgɔ tɛ se k'i da don a kuma la politique mɔgɔw ye kungo sɔrɔ o la maliɲɛnw ɲɛna mais bi bɛɛ tɛ ko o mɔn a tɔgɔ la ka tɛmɛ c'est la transition o ye fanga faralen fanga de kan marifatigi ka kɛ fama ye jamana kɔnɔ en démocratie o tɛ jamanaden lafiya n'a bɛ minnu lafiya se k'olu ka intérêt de b'a la o ka dɔgɔ jamana kɔnɔ u yɛrɛ ye sariya minnu da anw ma n'an bɛ compte o kan anw ka constitution min homologuera président yɛrɛ fɛ pour le 22 juillet là 2023 o constitution in olu yɛrɛ y'a sɔsɔ maliyɛn bɛɛ ɲɛna mɔgɔ ma se ka kuma a sɔsɔli dɔ ye jɛkulu ci ye a sɔsɔli dɔ ye u y'an ka jamana engagé guerre la près du Niger n'a a menace comme Niger kan alors an ka constitution ma ko le coup d'état est un crime o coup d'état o constitution passé len fɛ c'est kan k'i ka jamana engagé guerre la jamana wɛrɛ la ko coup d'état kɛra e bɛ bɔ logique kɔnɔ donc an ka tiɲɛ fɔ ne bɛ wuli bila jamana politique mɔgɔw ma précisément CNT an ka CNT sigi cogo man ɲi
et pas ma CNT politique mon koroba do de ba kono oui mais ni ɲininkali min kila i bɛ ka bɔ a kɔnɔ dɔɔni ka taa sira wɛrɛ kan o ye k'a fɔ jɛkulu ninnu cili laɲini jɔnjɔn jumɛn b'a la fanga fɛ bi est-ce que fanga y'a ye de ko nin bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ ye jamana yɛrɛ taabolo ma wa est-ce que fanga y'a ye k'a fɔ nin bɛ se ka kɛ u ye sariya de sɔsɔ wa. pourtant n y'i jaabi ne y'i jaabi n ko parce que ni transition jagana fanga bɛ siran a yɛrɛ bakun ɲɛ fati mɔgɔ wɛrɛw ma n'o jaabi kɛ dakuruɲɛ kelen de o donc n bɛ ka minnu fɔ olu de b'a dafa parce que ne taara CNT kɔnɔ anw bɛ kɛlɛ min na bi n'anw bɛ k'a fɔ jɛkulu minnu bɛ ka ci n'an man kan CNT mɔgɔw ka rôle de don mais CNT falen tɛ politique mɔgɔw la CNT falen don sɔrɔdasiw ani sɔrɔdasiw kanubagaw ni homme politique bɛ CNT kɔnɔ bi a homme politique CNT autorité la transition b'u gɛn ka fara parti minnu du sira kan ou o yɛrɛ bɛ démission u yɛrɛ ma ka sababu kɛ jɔyɔrɔ t'u la i tɛ se ka kɛ CNT kɔnɔ ko jamana bɛ nin parti politique b'a kɔnɔ parti politique b'a kɔnɔ député kɔrɔw yɛrɛ b'a kɔnɔ bon o de kun man ka kɛ anw ka jamana in politique mɔgɔw mago bɛ formation politique la franchement anw ka 91 politique mɔgɔw ma anw denmisɛnninw former fo ni min yɛrɛ ye formation politique dɔ sɔrɔ a yɛrɛ ye peut-être kɔfɛ ou bien den dɔw b'o yɛrɛ dilan sinon an ka politique mɔgɔw ye min yira an ka politique denmisɛnninw na politique mɔgɔkɔrɔbaw a ti jamana nafa donc an ka sɔrɔdasiw k'a ka solution de ɲini an ka autorité de la transition an ka jamana politique mɔgɔ denmisɛnninw jamana min mara ni politique de a bɛ lakana ni sɔrɔdasiw de ye k'an ka politique denmisɛnninw former an ka formation ta yɔrɔ man jan an ka formation bɛ taa Sénégal an kɔrɔ yan parce que anw dalen bɛ Sénégal ka politique la anw tɛ taa diɲɛ fan si k'an bɛ taa formation ta au Sénégal tout près pourquoi an tɛ solution ɲini o la n'anw ka autorité de la transition b'a fɛ an ka jamana ka mara politique mɔgɔw fɛ pourquoi o tɛ solution ɲini an ka denmisɛnninw ka taa former même si c'est 2 mois 3 mois an ka dɔn politique yɛrɛ ye min ye politique nafa ye jumɛn politique mɔgɔ kan ka rôle jumɛn jouer pour que ka se ka nafa sa ka jamana ma mais i ko politique mɔgɔw ko an ka tiɲɛ fɔ k'u dɛsɛra o kuma na nin cogoya la fanga mɔgɔw na da politique mɔgɔw la ka fanga d'u ma an y'a ye jamanadenw yɛrɛ caman n'i y'a ye furanjɛla fanga in bi awa ko caman bɛ ka kɛ jamanadenw sigilen bɛ ka muɲu ko kɔrɔ est ce que o bɛɛ t'a yira ko politique mɔgɔw bɛ baara min na awa u b'u muɲu sɔrɔdasiw kɔrɔ ka tɛmɛ politique mɔgɔw kan i yɛrɛ ko ni politique mɔgɔw tun bɛ yen kurantigɛ min filɛ san b'a sɔrɔ maaw wulila est ce que bi jamanadenw tɛ k'a ye k'a fɔ ninnu danaya jigiya bɛ se ka da u ka halisa ka baara to sen na est ce que yɔrɔ dɔ la danfara dɔ tɛ baaraw ni ɲɔgɔn cɛ. très bien ka nin ɲininkali jɛ politique mɔgɔw dɛsɛra o tiɲɛni o tiɲɛni bɛ laban ne yɛrɛ politique mɔgɔ de ye mais ne k'i ma n ko sama jo tɛ kɛlɛ la a tɛ yɛrɛ cɛw bɔ mɔgɔ t'i ka fini minɛ tailleur la k'a ma ɲɛ ka taa di sɛnɛkɛla ma politique mɔgɔw su ka fisa jamana mara la ni sɔrɔdasiw ye. N b'a fɛ k'o de f'i ye k'o faamuya politique mɔgɔ dɛsɛlen ka fisa ni su ka fisa ni sɔrɔdasi ye sur jamana marali la mais jamana lakanani fana na sɔrɔdasi ka fisa ni politique mɔgɔ ye parce que an tɛ jamana lakanabaga ye donc o politique mɔgɔw bɛ bila u ka rôle la k'u ka rôle jouer u kan u ka rôle de la sɔrɔdasiw ka sécurité garantie je prends un exemple mɔgɔ min ka baara ye jamana lakanani ye n'o taara mara jamana marali la lakanani tɛ sabati jamana wɛrɛ mɔgɔw nalen bɛ jamana minnu mɔgɔw dɛmɛ lakanani na parce que an ka lakanabaw tɛ wasa kɛ na anw ka lakanabaw bɛɛ de bɛ climatiseur ni fɛnw kɔrɔ politique mɔgɔw ka rôle jouer la o jamana bɛ o bɛ lakana cogo di donc jamana kan ka d'a marabagaw de ma k'u ka jamana mara kɛ ni majɛ bɛ yɔrɔ minnu na politiquement o ka dilan politique mɔgɔw ka tile ni ka baara kɛ politique mɔgɔw fɛ o wajibi ye o n'i ma tile mɔgɔ ye na tile yɛrɛ ye parce que bi mangoya ni tɔgɔgoya min bɛ politique mɔgɔw kan o ka cɛsiribaliya don mais politique mɔgɔ bɛɛ tɛ o ne bɛ exemple kelen ta ne yɛrɛ kan ne bɛ scène politique kɛ il y a pratiquement 23 ans n ye candidature posé mais ne ma deli ka jamana mara kɛ o mais ne ni ɲɔgɔnna caman pour que chance tɛ se ka da anw yɛrɛ ma an k'an ka jamana bɔ nɔgɔ la ni dusu b'anw kɔnɔ mais bi fɛn fɛn bɛ ka kɛ jamana mara kɔnɔna la min yɛrɛ bɛ premier ministre la n ka depuis 91 a da bɛ jamana marali la a ma firi ale ɲɛna an ma danaya d'a kan pour déjà min fɔ o ma juguya ni kɔrɔlen yan est ce que kuranko ni problème minnu bɛ mali kɔnɔ bi a problème kan ka kɛ mali kɔnɔ ka premier ministre to homme politique to premier ministre la sɔrɔsiw ka échec tɛ o politique mɔgɔw ka échec ye transition ye tuguni ne tɛ se ka kɛ premier ministre ye qui est nommé par un militaire pour gouvernement transition kɔnɔ ko autorité la transition ka pression bɛ kɛ ne politique mɔgɔ ka jamana mara la. donc là i bɛ ka démocratie bilan i bɛ ka a essayer ka démocratie bilan di sabu n'i y'a mɛn politique mɔgɔw a bilan dɔ ye parti politique sigilen mali la awa i bɛ fɛ ka parti politique u ka dɛsɛ fɔ yɔrɔnin dɔ la n'i ka kuma faamu. n bɛ parti politique ka dɛsɛ fɔ mais a bɛ réparer o parce que politique baara ye ni i bolo b'a la ye
compétence mana ki cogo la cogo connaissance mana ki la cogo courage mana ki la cogo ni bolo ta bara la iti se ka keo opportunité mi sɔrɔlen filɛ premier ministre fɛ min ka jouer n'i y'a opportunité di politique mɔgɔ dɔw ma o bɛ jamana bila règle kan n'i y'a opportunité di politique mɔgɔ dɔw ma ni sɔrɔdasiw m'a ta ka daba d'a ma a bɛ démissionner ou bien a bɛ opinion international wele k'a fɔ ko an ka sɔrɔdasiw tɛ k'an to an ka baara kɛ an ka sɔrɔdasiw tɛ k'an to an ka élection organiser pourquoi mɔgɔ tɛ bɔ kɔfɛla la ka na ɲininkali kɛ aw ka élection ko a préparation bɛ niveau jumɛn na n ko chaque 3 mois 4 mois souvent opinion international bɛ na ka na Nations Unies ni fɛ o bɛ mɔgɔw bila ka na lajɛ a ye 2 ans min di n'a bɛ ka lajɛ mais ni chef de gouvernement yɛrɛ ye politique mɔgɔ ye o t'ale ka problème ye o n'a kɛrɛfɛ mɔgɔw yɛrɛ ka laɲini ye an ka san 10 kɛ transition na parce que u bɛ poste la poste minnu t'a dɔn k'u bɛ se ka sɔrɔ ka na ala ka diɲɛ da donc biyakala ɲina sidɛlɛ biyakala k'o ti ye an tɛ jigin homme politique la an tɛ jigin sɔrɔdasiw la an bɛ jigin homme politique la homme politique de ye politique jasi olu de ye politique nagasi olu de y'a yira ko politique mɔgɔ tɛ fɛn homme politique minnu bɛ CNT kɔnɔ u ni CNT kɔnɔna man kan c'est pour cela ne b'a ɲini vraiment président de la transition fɛ doni fila de b'a kunna dɛ jamanatigiya doni b'a kunna premier ministre doni b'a kunna a mɔgɔ tun bɛ premier ministre la premier ministre bɛ ka jamana développer a mɔgɔ tun bɛ premier ministre la premier ministre min bɛ se ka bɔ ka taa ɲinini kɛ diɲɛ mɔgɔ fɛ gɛlɛya min b'ale ni diɲɛ cɛ bi parce que sɔrɔdasi don a ye coup d'état de kɛ marifa b'a bolo marifa coup d'état kɛla Mamadi i tɛ se ka si président si ma k'o b'i lamɛn parce que n'a y'i lamɛn a ka sɔrɔdasiw b'a fɔ ko ni coup d'état kɛla de ka di ye anw yɛrɛ bɛ se ka coup d'état k'i la jɔn bɛ se ka bɔ bi ka taga ɲinini kɛ jamana kɔ kan pour que ka jamana jɔ pour que ka président de la transition dɛmɛ président de la transition ka reposer o kan premier ministre un premier ministre civil président d'un parti politique président de groupement parti politique premier ministre e tɛ se ka bɔ ka taa jigin fan foyi ɲini ka di ka jamana ma problème b'i ka jamana la transition ni jamana minnu cɛ ka taga yira olu jamanaw la k'a fɔ anw ye politique mɔgɔw de ye n'o ye sɔrɔdasiw ye c'est un cas exceptionnel a kan'u ka ko jate a ye hinɛ an ka jamanadenw na a y'a ɲɛ o ma a y'an bolo ma dɛmɛ an ka taa élection na an ka bɔ nin kɔnɔ e tɛ se k'o kɛ fo président de la transition de bɛ e ci k'i ka taga kuma gɛlɛnw fɔ jamana mɔgɔw ye k'a yira k'a fɔ ko ale yɛrɛ min ye sɔrɔdasi ye ale ka fisa ni e min ye politique mɔgɔ ye e b'o rôle jouer donc aw ka jamana bɔ ni nɔgɔ la an ka jamana politique mɔgɔw donc nin yɔrɔ la e bɛ ka jigin aw yɛrɛ la donc parti politique dɔw cili la awa i n'a fɔ Kulubali y'a fɔ cogo min na dɔw bɛ yen olu u bɛ sira wɛrɛ kɔnɔ walima u bɛ laɲini wɛrɛ kɔnɔ hali ni minnu bɛ fanga la i y'a fɔ olu bɛ se ka olu fana bɛ laɲini wɛrɛ kɔnɔ o tuma na est-ce que nafa maa bɛ se ka fɔ parti politique nafa an kana taa association na parti politique minnu bɛ yen n'u bɛ nin cogoya la est-ce que nafa ko yɛrɛ bɛ se ka fɔ a ko la. nafa ko bɛ se ka fɔ a la parce que kuma bɛ politique ma de da kuma politique mɔgɔ min da hali n'i y'a kuma cogo i b'a dɔn k'a fɔ ko dusu b'a kɔnɔ. d'accord hali n'i y'a kuma cogo i b'a dɔn k'a dusu kasilen don wa n'a ɲɔgɔnna caman. d'accord ça veut dire que ko bɛ politique mɔgɔ minnu bolo u n'a man kan tant que jamana b'u bolo jamana bɛ segin kɔ de a tɛ taa ɲɛ sɔrɔdasiw tɛ lafiya u bɛ sɛgɛn de parce que sɔrɔdasiw tɛ se ka sɔrɔdasiya rôle jouer ka tila ka politique rôle jouer donc ka politique mɔgɔw bila rôle la politique mɔgɔw kan ka rôle min jouer sɔrɔdasiw ka lafiya jamana ka dayɛlɛ. d'accord ayiwa Yakuba Kulubali o kumana n'i ye nin kuma ninnu taabolo lajɛ ayiwa laɲini jɔnjɔn jumɛn de bɛ ni association ni parti politique cili la o kumana gouvernement bɛ fɛ ka mun labɛn nin ko kɔfɛ i ka jate la. ne kɔni ka hakili la c'est-à-dire erreur dɔ bɛ k'anw sɔrɔ Mali la anw bɛ ka c'est-à-dire opinion internationale tout ça o bɛɛ nkalon de ye fɛn fɛn bɛ yen u bɛɛ b'u ka intérêt ɲini na an ka démocratie européenne ta a jɔn ye république ni France tɛ a bɛɛ royaume ye a bɛɛ wura de b'u bɛɛ ka jamana kɔnɔ a bɛɛ masakɛw de ye république ni France ni Allemagne tɛ Allemagne yɛrɛ ta o ye fédération ye sinon a tɔ bɛɛ wura de bɛ yen pourquoi anw tɛ se ka réfléchir parce que an bɛ ka taa min ta an ta tɛ n'i taara fɛn ta min t'i ta ye a bɛ k'i maa kɔnɔna fili ye tubabuden bɛ se ka kuma dɔ fɔ a fa ma anw fɛ yan i tɛ se k'a fɔ i fa ma est ce que an ka a tɔgɔ di éducation ye kelen ye wa bon n'an ka éducation tɛ kelen fanga minɛ cogo tubabuw bolo ani fanga anw bolo kelen tɛ c'est pas la même chose donc o ba anw jeli de la bon n'anw ko diyagoya la k'an bɛ taa mɔgɔ wɛrɛ copier an bɛ to fili de la quoi o de bɛ ka anw sɔrɔ quoi parce que démocratie on n'arrive pas à s'adapter à ça e ma regroupement la sisan ni mɔgɔ ni i ye yɔrɔ démocratie la ni min ma bɛn ne b'o fɔ parti la mais ni ne y'o fɔ
parti ɲɛmɔgɔ bɛ bila ne contre la ka ne kɛ comme a jugu o tɛ kɛ ya ni ne ye kuma dɔ fɔ sisan c'est à dire parti ɲɛmɔgɔ bɛ ka ko dɔ kɛ min man ɲi ni ne y'o fɔ démocratiquement k'o fɔ parti ɲɛmɔgɔ ye a bɛ ne kɛ a jugu ye u bɛ ne bila kɛrɛfɛ est-ce que ni anw tun ye fanga minɛ parce que anw fɛ ni ko kɛra an bɛ ɲɔgɔn nasigi de ni ka kuma fɔ ɲɔgɔn ye bonya ni fɛn kɔnɔ mais n'i taar'i jɔ jama la ka kuma fɔ mɔgɔw ma cogoya dɔ la a kɛra mɔgɔ suguya suguya a bɛ digi a la bon donc au dé c'est-à-dire donc nous on a voulu appliquer la démocratie alors que en fond on n'est pas démocrate. La démocratie ce n'est pas dans notre sang. Donc démocratie occidentale à l'occidentale là, oui, c'est pas dans notre culture. Démocratie erreur bɛ se ka kɛ ni se kɛlen ni parti politique ninnu ma wa u t'u ka taabolo de dɔn wa c'est-à-dire an ye fɛn ta min t'an ka fɛn de ye donc an k'a lajɛ hali bi a bɛ se ka ɲɛ o parce que an bɛ min kɔ sisan jamana ye bɛɛ de ta ye mais an k'a kɛ ni hakili ɲumanya ye donc an k'an sigi an k'a lajɛ an ye ni san 30 nin kɛ ni fili y'an sɔrɔ donc pour que an kɛ bɔ ni fili kɔnɔ an bɛ se ka mun de kɛ sisan mais minnu ye fanga kɛ olu t'a fɛ k'u ka fili reconnu sinon n'olu tun y'u ka fili reconnu an bɛɛ k'an sigi sisan an ye erreur mun kɛ ka jɛ k'o corriger ɲɔgɔn fɛ ka tagabolo kura ɲini an yɛrɛ la ninnu fana ni Assimi ninnu b'o o baara de la o kuma na n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko gouvernement n'a fɔ jamana ye sariya sigi sariya sunba sigi ko yamara dilen don mɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan mɔgɔw ka parti politiques sigi i yɛrɛ da donna la k'a fɔ charte de parti politiques bɛ yen liberté d'association bɛ yen o kuma na jamana ma i janto o sariya in na ka ni jɛkulu ninnu ci wa ni mun y'a pan o sariya ninnu kun fo ka taa ni jɛkulu ninnu ci ladilikan munna gouvernement ma ladilikanw di munna gouvernement ma gulonni kɛ suspension k'a fɔ an b'aw gulon fɔlɔ fo k'a fɔ yɛrɛ an b'aw ci sabu a caman i b'a sɔrɔ kuma min b'u da i b'a sɔrɔ u bɛ fanga c'est-à-dire an bɛ ka sariya mun ta nin ye an bɛ k'a ta c'est pour faire plaisir à l'Occident c'est pas pour nous-mêmes an ka constitution ninnu c'est pas pour nous-mêmes c'est pour faire plaisir aux autres. Je ne sais pas parce que c'est l'opinion internationale là que nous on considère. C'est-à-dire on ne considère pas notre en cas intérêt intérieur ni en cas qu'on dit considérer. Car il y a vraiment au bas faire en cas que tu as mina. C'est-à-dire il n'y a pas une c'est-à-dire l'Occident n'est pas comme une boussole quoi. Parce que l'Occident Occident que boussole de tant que ni mi orienté ni au boussolier il te dit quoi bon le début que on bla au fli là bon tant que non ma beau fli là on be parti politique ou association ou ni be feigner mi adapter l'inte en réalité ou là quoi parce que association yi chama be mun nananaye ngo enya fina to 91 yi fenga ni unden sinon association chama tunte avant 1990 il y avait pas beaucoup d'associations c'est après 90 là que il y a eu des milliers d'associations moi je suis dans la société civile ni ministère de l'administration baka baraka nye vraiment association chama be wakan kachi akan kachi parce que ou chose statut et règlement intérieur ou t'as respecté parce que chama be ou bisa ka san chama côté assemblée générale ke ni association minta assemblée générale ke régulièrement hein tu le comptes sur le bout des doigts minta assemblée générale ke hein minta rapport ci ministère de l'administration mais le ministère de l'administration aussi ne fait pas son travail parce que nous quand on contrôler que nous comme akiba ke chuamina hein quand il y a des manquements akite mo attention à tirer c'est la même chose que le ministère de l'administration aurait dû faire attirer l'attention des associations sur leurs manquements mais on tout barake nous tumbeke fin chamambena atunte se chilini non hein d'accord parce que d'abord nous l'outil c'est massif lettre chuma
ah vraiment nous avons constaté que il y a telle dérive, vraiment on souhaiterait que aketa o tout se ka kɛ o mais olu m'o kɛ o parce que malien en bɛɛ dusuba ye fanga mɔgɔw olu bɛ fanga mara ni dusu ye anw population fana ni bɛ an ka ko kɛ ni dusu ye bon dusuba fila bilalen ɲɔgɔn na aw bɛ ɲɔgɔn ye cogoya jumɛn parce que hakili tɛ yen alors que hakili de kan ka baara kɛ sisan mais anw hakili tɛ baara kɛ an dusu de bɛ baara kɛ hein d'accord bon il faut que vraiment il y ait un changement dans ça n'an b'a fɛ an kɛ ɲɔgɔn ye. Et puis, qu'est-ce qui manque dans notre société? Ça, c'est ni gɛlɛya bɛ jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ. Dugulenw mun bɛ Bamakɔ yan, Bamakɔ dugulenw ani chrétien ɲɛmɔgɔw ani diinɛ ɲɛmɔgɔbaw mun bɛ yen, mɔgɔw dalen bɛ ɲɔgɔn na, olu kan ka initiative ta u yɛrɛ souvent pour réconcilier les gens. Mais i tɛ mɔgɔ si ye jamana in kɔnɔ yan, i bɛ mankan de wuli mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ, mais i tɛ mɔgɔ si sɔrɔ min b'a bɔ a yɛrɛ la ka taa karisa a bɛ ka min kɛ na a y'a dabila parce que jamana ka nafa t'a la i t'o mɔgɔ sɔrɔ est-ce que o ye tagabolo ɲuman ye wa sinon normalement an ka jamana kɔnɔ an ka jamana ye jamana kɔrɔ ye cogoya min na ɲamakala ɲɛnɛmaw kan ka sɔrɔ yen ani laadatigiw ni dugutigi jamanatigi ninnu olu ni gɛlɛya suguya dɔ bɛ jamanadenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ olu kan ka se k'u wele k'u karisa a bɛ min na a y'a dabila n'a m'a dabila a si ka hɛrɛ t'a la mais o tɛ yen. Ayiwa Modibo Kane o kumana nin bɛ se ka kɛ siran ye ka ɲɛsin parti politikiw walima association ma wa minnu tɔ bɛ yen ni se ma k'u ma fɔlɔ k'a fɔ ni faratira ni kuma bɔra n da an ka gɛrɛjɛkulu bɛ sɔn ka taa da fɛ est ce que nin bɛ se ka kɛ siran ye ka ɲɛsin olu ma. Bon Jalo ni siran in an kɔni bolo a bɛ se ka kɛ siran ye nka an bɛ min fɔ parti politikiw ɲɛna siranko tɛ ne b'a fɛ ka min f'i ɲɛna diɲɛ kɔnɔ bi ne bɛ ka fɛn min ye sariya se de bɛ yen quoi k'a fɔ ko sariya bɛ ka labato sariya minnu sigilen don bɛnkan minnu labɛnnen don k'a bɛ waleyala diɲɛ kɔnɔ ne bɛ ka se de ye kosɛbɛ ka tɛmɛ sariya labatoli kan ni se b'i ye dɔrɔn hali anw yɛrɛ fɛ yan ni se b'i ye dɔrɔn e ka sariya tagacogo bɛɛ ka ɲi se de bɛ diɲɛ kɔnɔ wa se de bɛ anw fɛ yan n b'a fɛ ka min fɔ jɛkuluw cili parti politikiw cili an bɛ yɔrɔ min na bi maliyɛn an mago bɛ dun ka fa la o ɲɛɲinini k'o ɲɛdɔn togodaw la o lasabatili o ka ɲi kosɛbɛ ka tɛmɛ nin jɛkulu ciw kan ka conseil des ministres kɛ an ka kɛnɛyaw la o ɲɛɲinini k'o dɔn o ka wusa ka tɛmɛ nin jɛkulu lakodɔnni kan kuma tɛ k'a fɔ ko k'u ci bi kiniko de b'anw na dumuni ko de bɛ anw na maliyɛn ni ye 90% bi o bɛ gɛlɛya de kɔnɔ mali waritigi man ca n'i y'a jateminɛ transition na wagati i b'a ye k'a fɔ an bɛ se k'a fɔ ko 95% o tun ye transition dɛmɛbagaw ye mais n'i ye jateminɛ kɛ wagati laban ninnu na i b'a ye k'a fɔ ko bi an bɛ yɔrɔ min na a tɛ tɛmɛ 50% kan mun y'o kɛ parce que gɛlɛya mɔgɔw mago bɛ laɲini minnu na u hakili la k'u bɛna se ka satisfait cogo minnu na u y'a ye k'a fɔ don o don dɔ de bɛ ka fara gɛlɛya kan bon o don o don dɔ bɛ fara gɛlɛya kan o gɛlɛya in fana mana yɔrɔ si o nana ni bɛnbaliya de bɛnbaliya in de nana to gɛlɛya in ye fanga sɔrɔ kosɛbɛ o dɔ ye jumɛn ye parti politiki n'i y'a ci hakilina minnu b'u la olu b'i fara jugu de kan baara caman bɛ yen bi anw fɛ an ka ɲɛmɔgɔw bɛ k'a kɛ a bɛ dɔ fara u jugu de kan a t'u ka baara ɲɛ u bolo bi mago min bɛ jamana kɔnɔ o y'a ye de k'a fɔ ko maa minnu bɛ k'an mara marifa de b'u bolo sinon maaw bɛ lahala min na bi n'a sɔrɔ ko politiki mɔgɔ dɔ de tun bɛ ka fanga mara an bɛ yɔrɔ min na bi
ça sɔrɔ i ye kuma wɛrɛ mɛn i tulo la donc mais an ka laɲini t'o gɛlɛya ye an ka laɲini nin ye fanga ka se ka jɛkuluw lamɛn fanga ka se ka sigikafɔ kɛ fanga ka se k'a lajɛ jamanadenw bɛ se ka don da kelen fɛ cogo di gɛlɛya caman bɛ Mali kɔnɔ bi bɛnbaliya de bɛ ka na ni gɛlɛya camanba de ye ka ɲɛsin fɔra k'a fɔ ko sigikafɔw bɛ sen na jamanadenw bɛ se ka ɲɔgɔn ye ka kuma cogo min na o kuma na nin baara in an ye dɔw yɛrɛ minnu jɛkulu dɔw minnu cira dɔw bɔra k'a fɔ k'u b'u lafasa k'a fɔ jɛkulu ci in ko nin t'a fura ye o kuma na ko sigikafɔw dialogue intermalien bɛ sen na o kuma na ni nin baara in kɛra est ce que a bɛ se ka fiɲɛ don o sigikafɔ la i bɔra ka danayabaliya ko kuma fɔ awa nin bɛ se ka halisa dɔ de a kɔgɔ wa nin bɛ se ka danayabaliya kɔgɔ furancɛla fanga ɲɛmɔgɔw ni jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ wa. Bon ka danabaliya kɔkɔ parce que an ka sigikafɔ in n'i y'a jate sigikafɔ min bɛ ka kɛ a fɔra de ko bɛɛ ka don ɲina tɛna kɛ maa si kɔ bɛɛ danna don a la. bon bɛɛ danna don a la an ka faso ɲɔgɔn ye o bɛɛ danna don a la toujours i b'a ye baara fankelemanw de don parce que sigikafɔ n'a nana jɔnw de bɛna sigikafɔ in kɛ jɔn ni jɔn de choisilen don k'o de bɛna kɛ jamanadenw bɛ da ye o de bɛna kɛ jamanadenw bɛ hakilina ye k'a fɔ k'olu ka sigikafɔ u bɛna taa fɛn fɔ a la min bɛ jamanadenw lafiya parce que ne bɛ Mali sigikafɔ lajɛ n b'a a dialogues lajɛ u b'a fɔ k'an ka sigikafɔ kɛ mais sigikafɔ in jɔn ni jɔnw de bɛ yen k'olu bɛ ka se ka jamanadenw lafiya o de ye sigikafɔ in a kɛcogo gɛlɛya ne bolo kosɛbɛ parce que maa damadɔnin ka ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan parce que i b'a dɔn Mali kɔnɔ maa kalanbali jatelen tɛ fɛn ti maa min bolo k'a kɔrɔ surtout ka taa se kalanbaliya ma donc ne b'a ye k'a fɔ dɔrɔn dialogue minnu bɛ kɛ ko jamanadenw ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka taa sira kelen fɛ a bɛ kɛ kɛcogo la kɛcogo min b'a la k'a tɛ se ka faamuya cogoya si la. donc nin bɛ se ka fiɲɛ don sigikafɔ ninnu na parce que n'i ye nin jateminɛ awa k'a fɔ jɛkulu olu jɛkulu i y'a fɔ cogo min n'i ye jɛkulu ci a bɛ se ka fara i juguw kan o kuma ninnu bɛ se k'a fɔ an ka tɔndenw ma o kuma na dialogue intermalien bɛ ka kɛ an tɛ y'a kɛnɛ kan walima u bɛ se ka hali wele bila u limanaw ma k'a fɔ awa sigikafɔ min bɛna kɛ an kana y'a kɛnɛ kan o fana bɛ se ka na ni gɛlɛya dɔ ye tuguni jamana bon o ye gɛlɛya kɔni ye parce que jamanaden dɔw a ka di i ye jamanadenw ka fara ɲɔgɔn kan ka hakilinaw de ta ɲɔgɔn fɛ bon de fait que dɔw ka jɛ cira n b'a dɔn n'a fɔra ko sigikafɔ bɛ yen u tɛna y'a kɛnɛ kan bon franchement o ti an ka laɲini ye an ka laɲini ye mun ye jamana ɲɛmɔgɔw u ka jamanaden bɛ minɛ ka kɛ kelen ye u ka jamanaden bɛ kɛ fɛn kelen ye sariya kɔnɔna la jamana maracogo kɔnɔna la parce que gɛlɛya min yɛrɛ b'an kan bi n'i y'a jateminɛ o ye jamanadenw yɛrɛ maracogo ye parce que kumakan in na n'i ye jɛkulu ci lajɛ ka jɛkulu ci lajɛ mɔgɔw bɛ yen u bɛ transition kɔnɔ bi u ye kuma fɔ transition ma kumaw bɛ yen hali sini an b'u lajɛ a bɛɛ ye kuma jugu ye mais transition tilala k'u gɛrɛ u la u bɛ ka jɛ ka baara kɛ bi u ka jɛkuluw ma ci bon ni yɛrɛ bɛɛ ye u bɛ nin baara minnu fana la n'o ye transition bɛ maaw ye maa minnu bɛ wuli ka réseaux sociaux minɛ ka nɛniw kɛ maa minnu bɛ wuli k'u buruja u bɛ tila k'olu ta k'olu don jamana cakɛ baara la a tɛ lafiya di fanga ma parce que an y'o caman de ye transition ka fanga in kɔnɔna la parce que maa minnu wulila ko surasiw tɛ se maa minnu wulila k'an bɛ kafebawulenw min maa minnu wulila ko an bɛ jamana in bila k'an bɛ boli hali an tɛ samara don bon n'i y'a jateminɛ o caman min bɛ an ɲɛ b'a la poche dir'u ma dɔw ko ni tuguna transition kɔ k'i ye suyu janfa mais poche dir'u bɛɛ ma ministère la bi bon nin bɛɛ ye gɛlɛya dɔ de ye nin tɛ jamana jɔ kɔrɔkɛ y'a fɔ cogo min na transition a bɛ sɛgɛn parce que sɔrɔsiya jɔyɔrɔ ka politikiya jɔyɔrɔ kɛ a fila a kɛli ka gɛlɛn kosɛbɛ. Mamadu Kulu Mamadu Traoré o kuma na n'i ye nin ko ninnu taabolo jateminɛ maa bɛ se k'a fɔ ko nin ye siran dɔ de tatɔ don k'a bila kuluw kɔnɔna la wa jɛrɛjɛkulu walima politiki tɔn walima association k'a f'u ɲɛna o kuma na a y'aw daden n'an ko cogo min na o de don nin y'o taasiraw dɔ de ye wa ou bien a fɔ min ma ko bɛɛ n'o ye démocratie est ce que nin bɛ se k'a fɔ ko sabu an ye jɛrɛjɛkulu hadamadenya dɛmɛtɔnw CNDH ni awa jɛrɛjɛkulu caman ko furancɛla fanga mɔgɔw k'u hakilila jigin jamana sariyaw la sariya wɛrɛ minnu bɛ jamana kɔ kan k'u k'a lajɛ u k'olu bonya sabu u b'a yira k'a fɔ ko fara ɲɔgɔn kan yamaruyalen don an ka fara ɲɔgɔn kan an ka hakililaw di
ko yamaralen don kuma na sariya sɔsɔ bɛɛ sen na wa walima nin ye ka n'an ko min ka kɛ n'an m'o kɛ an bɛ se k'aw ka jɛkulu ci. Très bien. I ka ɲininkali diyara n ye tugun n bɛ profiter ka foli kɛ CNDH mɔgɔw ye Agi Bɔrɛ kɛnɛ ka mɔgɔw n'u ka déclaration ye vraiment a diyara n ye a b'anw dɛmɛ an ka baara la parce que bi ni politique mɔgɔw yɛrɛ dɛsɛra b'a k'u kungo ɲɛnabɔ alors jamana bɛ mara ni politique de ye bon ko fo droit de l'homme mɔgɔw da donna la bon vraiment o ye fɛn ye an kan k'o fo donc n b'a fɛ ka min fɔ dɔrɔn simplement an bɛ yɔrɔ min na ko sisan nin ye bagabagali de ye ka ɲɛsin parti politique ni association politique ma ka se k'u da de sɔrɔdasiw ka fɛrɛw ka baara ma o man ka politique mɔgɔw da de o man k'u siran wa ne b'a dɔn an ka politique mɔgɔw tɛ siran mɔgɔ b'a la ko jamana politique mɔgɔw sirannen don o sirannen tɛ dɛ u bɛ natabaya de la politique mɔgɔ minnu ye jamana in ci dɛ olu de tɛ ka kuma bi u tɛ ka kuma k'a fɔ k'u ye jamana ci n'u kumana u ka jamana ci kɔlɔlɔ bɛ s'u ma o tɛ dɛ u mago bɛ jamana la tuguni k'a ci u sigilen bɛ k'o de kɔnɔ parce que anw minnu bɛ ka bɔ bi ka kuma autorité la transition ka gestion ka fɔ k'a man ɲi anw ma sɔn sariya sɔsɔ don a tɛ jamana taa ɲɛ u tɛna k'anw fɛ o anw bɛ parti politique créer jamana mara de kama ni jamana marali tɛ se ka kɛ ni élection tɛ o élection ɲɛ bɛ mɔgɔ minnu bolo ne ye ɲɛ bila bolo la sariya tilenni na ne ye ɲɛ bila bolo la politique mɔgɔw ka hakɛ dil'u ma olu na fanga de ma donc fanga ko nata de bɛ k'u da de alors ne bɛ min fɔ autorité la transition ye ni ɲi tɛ se ka tiɲɛ f'i ye i b'i jugu sara a bɛ tiɲɛ f'i ye mɔgɔ minnu b'u nagakɔrɔ n'u dadelen don fanga ko nata fɛ k'u jigi dalen bɛ fanga k'aw bolo n'u ye fanga d'u ma politique mɔgɔ système bɛ politique mɔgɔ bolo ka min bɛ fanga d'a ma k'a kɛlɛ kɔfɛ o b'u sɔrɔ u tɛ kuma u fɛ o u dadelen don n'u ye fanga sɔrɔ olu tɛ fanga la wagati min na u bɛna min y'u woloba ye donc u k'a dɔn k'a fɔ u ɲi anw de ye anw minnu b'u ladi sɛba tɛ fɛnjugu ye ka bila a den kɔrɔ ne ko ko bi politique mɔgɔ fara société civile kan les forces vives du pays bɛɛ ka laɲini ye bi an ka bɔ nin kɔnɔ lafiya kɔnɔ jamana wɛrɛ t'anw bolo ni Mali tɛ anw jigi bɛ an ka jamana de kan anw jigi bɛ an ka sɔrɔdasiw de kan ni ne ye jɛkulu ye ko jɛkulu tɔgɔ bɛ da ko ka sɔrɔdasiw dɛmɛ an b'an ka sɔrɔdasiw kɔ jɛkulu min ye plainte don CEMACI contre la n ko CEDEM de don collectif commandeur pour la défense des militaires mais o ka bɔ hakili ma ne t'a dɔn ni papier b'u bolo ou papier t'u bolo papier man ka d'olu ma o sɔrɔdasiw de kan ka anw lakana sɔrɔdasiw de kan ka anw dɛmɛ anw jigi y'an ka sɔrɔdasiw de ye sɔrɔdasiw jigi bɛ da jɛkulu jumɛn kan papier man ka d'o jɛkulu yɛrɛ ma o jɛkulu man ka plainte dɔ mɔgɔ k'a ma k'a fɔ ko ka tɔn yɛrɛ bɛ jigi o ti jamana développé o ye fɛn jamana kɔnɔ min bɛ jamana denw kɔ don ɲɔgɔn na k'o bɔ ɲɔgɔn na ni jɛkulu sa ni Mali yɛrɛ tɛ nin man ka kɛ jamana si kɔnɔ jamana denw jigiw ka sɔrɔdasiw ye sɔrɔdasiw ye jamana faw de ye jamana denw faw ye sɔrɔdasiw de ye ni jɛkulu sɔrɔla ko sɔrɔdasiw yɛrɛ jigi dalen bɛ o jɛkulu de kan ko ni ɲɛmulu bɔ sɔrɔdasiw la ou bien ni ko sɔrɔdasiw ka taa élection na ou bien ni ko sɔrɔdasiw ma jamana mara cogo man ɲi k'olu bɛ plainte d'u kan o ye jamana jumɛn ye an delila k'o jamana ye donc an ka bɔ nin kɔnɔ transition kuntala mana janya kɔlɔlɔ b'a la transition kɛlaw sirannen don jamana denw ye ka sababuya kɛ surtout jamana politique mɔgɔ minnu n'u tɛ kun gilanna kelen ka sababuya kɛ u b'a fɔ ko politique mɔgɔ man ɲi donc n'i y'a natɔla yɔrɔ jan fɛ i b'a a naturaliser fɔlɔ yala ka s'i ma u b'o de système kɔnɔ bon f'u ka b'o de kɔnɔ nous sommes en démocratie ne fa ye min fɔ démocratie ko la ne b'a fɔ n fa ye k'a ka sabali 91 y'ale sɔrɔ min an bɛ 2024 la bi anw bɛ diriger ni démocratie de ye ale yɛrɛ tɛ se ka den mot fɔ n'a ma tubabukan fɔ a la e ko tubabu e tun bɛ tubabu ka mara kɔnɔ e bɛ se ka bɔ o kɔnɔ e bɛ wari min dun tubabu b'a dilan k'a suma kɛ i kunna de i ka constitution min na a référé la France ka constitution de kan donc ne t'a dɔn an bɛ se k'an bolo bɔ tubabu bolo cogoya min na ka olu b'a kɔ facilement mais o tɛ se ka kɛ o tu sais mɔgɔ ni mɔgɔ bɛ se ka protocole k'aw ni ɲɔgɔn cɛ k'a sɔrɔ a m'i ka jamana nagasi bɛnkan de don a bɛ bɛnkanw kɛ ne y'o de fɔ an ka politique mɔgɔw ka erreur kɛra mun ye an ka hali politique mɔgɔw b'o erreur kelen na ni sɔrɔso fana i ni mɔgɔ bɛ jɛ k'a sɔrɔ i kɛlen don k'i ka dignité garder i ni mɔgɔ bɛ jɛ k'a sɔrɔ i jan b'i yɛrɛ la mais i t'i yɛrɛba k'u ta k'i sen n'i bolo siri komi an ka politique mɔgɔw bɛ k'u sen n'u bolo siri fanga ko nata ka u yɛrɛ di sɔrɔdasiw ma cogoya min na an y'an yɛrɛ di faransi ma ten de o ni Mali tɛ jamana si min yɛrɛ di faransi ma anw ta in cogoya la accord défensive a kun b'a kɔnɔ k'a fɔ ko tubabu bɛ se ka minɛn don mobili kɔnɔ Kayi fo Kidal an ka autorité tɛ se k'u ɲininka k'a fɔ ko mun bɛ mobili kɔnɔ o ye jamana ye wa o loi votera an ka assemblée kɔnɔ an ka députés ɲɛna a loi passera accord défensive la députés i ka jigin olu la kuma accord défensive sɔrɔdasiw ma kalan donc malien yɛrɛ de ti
aka jamana protéger cogo do mais ngo ni histoire c'est kelen no ambo français ka kunya la kuma e se ka photo di ko transition tika non ko luka ta je ne dis pas non o kata mais parce que transition ti c'est ko élection qui transition wati di olu era sonna mo ma on nana o de fo yo chronogramme min daw ma respecter folo flana ma respecter donc en ka chronogramme fitiri ni do ke dron o kata quoi en ka boni kono e jamana o bey al sini o jamana o soldasi joro tebla a jamana o kono comme l'Algérie par exemple défense di bo soldasi bolo al politique mo nana fangala ni jamana menacé no jamana min dona gele kono ka se fo degré ma donc poste do bey anto di politique mo mal ni politique mo nana fangala parce que on ka jamana ne ba don ka jamana ka coup d'état dayni anegati malien chila politique mo fara soldasi reka soldasi la fialente koy la fialente parce que ni duru fangoro fam ga grima a jigili bi kamana ko ba mo mo mi se ki deme ka jigi we politique mo ngani anyuma munu bi krefe so munu mago bu yera bakuna ka do na nyama na chino lu datala olu bi do de ngani kono donc vraiment nga bolo di nyoko ma nga so rasu debe aka boni kono mo bi shema ira so rasu nuna munu ba to election kontala bi jami ba to sigi ka fo nunu bi ka mo do to kasola les détenus prisonniers là sigi ka fo mi bi ka so ambi tonchi la o sigi ka fo nyemo olu te sigi ka fo nyemo nyuma wi parce que sigi ka fo foro yi mɔgɔ minnu bɛ kaso la ka sababuya kɛ u ye kaso sɔrɔ jama kuma la u ye faso sɔrɔ jama ko ka intérêt la olu de bɛ bɔ fɔlɔ ka jɔ gere kan n'olu jɔra gere kan tuma min na tɔn minnu cilen don tɔn ninnu avertissement bɛ d'u ma n'a ɲɛmɔgɔw de bɛ suspend u bɛ suspend mais tɔn ninnu bɛ wuli k'u jɔ u sen kan a bɛ taa sigikafɔ la n'o de ye o an tɛ se ka taa sigikafɔ la ka sɔrɔ mɔgɔw ka tɔn sisilen don an tɛ se ka taa sigikafɔ la ka sɔrɔ mɔgɔw denw b'aw bolo kaso la ka sɔrɔ u ye foroba kuma de fɔ u ma mɔgɔ suɲɛ u ma bɛn mɔgɔ kan on m'a jamana wardu comme le cas de Rose par exemple madame Fischer mais am se ka ta siya folo kan ka jugudi o kuma uluti jamana den do o si ka fo o dabora jamana don gama o dabora ka do suma ka kan nga transition bana am politique mo fara ngonga munu na nyo kungle na kelen ko do suma ka kan on kuna nga ta fe am ba fo opinion international na ka fo jamana don de benaka nous sommes là on ba ira opinion international la ka fo jamana den bela jelente ou ben candidat. Voilà. Donc, il est temps que la démocratie sauve. Transition, c'est mais la transition peut faire l'essentiel. La classe politique qui est autour de la transition, de l'autorité de la transition. Mais nous avons une force prématurée et politiquement dit. La démocratie sauvée, nous sommes des patriotes. Anti-c'est qu'à Béchi, quelqu'un comme nous avons Malik Glone de Sani Dougouja. Vraiment anga boni kono anga politique mo sera sabale ku bolo di nyoma anga iranga soro rasula anga ta election anga boni kono niti jamana joko yi d'accord aywa Yakuba Kulubali mo be se ka sira munye ni waliya nun kofe est-ce que la ni wera obe ni waliya nun kofe parti politique ci ni association ci la la ni mo be se ka sira munye ni baran nun kofe est-ce que démocratie anga sauver démocratie anga jo walma faranyonga minum ka ke est-ce que abse ka nani geleaye ulu konnala monsieur Diallo le problème que moi j'ai c'est-à-dire il y a une question d'âge entre ces jeunes là et moi quoi hein c'est ça le problème véritable quoi parce que on ka famille tu l'état où t'es clé quoi. Donc mais ne me nous fait ou que ça va aller parce que ne be ga min fo mumbe ka amblare tala tobu a jaranyo a manjanyo tobu ta fa anke here soro donc on de gan ko famuya tant que non mo famu ambe u ka démocratie min ko yi wallahi mban shi ke na ante nyai e kan e ma ko démocratie ay ta fait na yi nyai ke shibonti ke kono. Avec cette démocratie-là, on aura... Et il y a eu 30 ans, l'élection, il n'y en a pas. Tu crois que l'élection, c'est la solution? L'élection, ce n'est pas la solution. On doit chercher un État qui est faible. Donner la force, car force dit association, nous car État affaibli, n'a pas de beau là. Il faut un État fort. Tant que l'État n'est pas fort, toi-même, tu es en danger. Donc ay association ko aw de nanani ni suno foro association ko nte malien bedi tumbi bolo di nyoma
Muru Cleo Musa Cleo an bɛɛ tun bɛ aw de nana ni multipartisme ni fɛn ninnu ye ka n'an bɛɛ fara fara k'an bɛɛ kɛ ɲɔgɔn jugu ye mɔgɔ si tɛ si fɛ tu jamana in kɔnɔ parti 200 que 200 et quelques partis aw jamana bɛ se ka ɲɛ cogoya jumɛn na. Moi je crois qu'il est temps à le mot démocratie là ça ne contient absolument rien. Donc an k'i sigi an yɛrɛ ma an k'an sigi an k'an hakili jagabɔ an ka jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ. Yakuba Kulubali ne tun bɛ fɛ ka min ne tun bɛ fɛ ka ɲininkali min kɛ parce que jamana ɲɛmɔgɔw n'u ko bɛ taa ni nin sira ye kuma ayi ne tɛ tɔn ci ninnu moi je n'appuie pas hein moi je n'appuie pas tɔn ci ne bɛ sigi k'a fɔ de fɛ ni mɔgɔ filila a wele karisa i ye nin kɛ vraiment a tɛ bɛn jamana kɔnɔ an t'a fɛ i kɛ nin ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ. Tɔn ci bɛ se ka wolo fɛn jumɛn na? Tɔn ci nin a tɛ se ka wolo fɛn na comme nin y'a fɔ cogoya min na tiɲɛ tɛ diɲɛ la tun fanga de bɛ yen même américains israéliens tɛ ka palestiniens faga ni ye don o don wa américains tɛ k'u dɛmɛ yan ONU ma dɛsɛ yan tiɲɛ bɛ yɔrɔ jumɛn na. Donc u bɛ k'anw de nɛgɛ ko démocratie a donna tan a bɔra tan n'an b'an ɲɛsin an ka jamana ma k'an fanga fara ɲɔgɔn kan an k'o de kɛ min bɛ se k'a to maliyɛnw an bɛ se k'a kɛ kelen ye sinon démocratie parti 200 ni kɔ aw bɛ kan jumɛn aw bɛ se ka bɛɛ b'a fɛ ka fanga ɲini ni nin b'a fɛ ni nin y'a fɛngɛ e bɛ nin bɛ nin o sen sama ni taara yan fɛ nin bɛ nin sen sama. N'a qu'à tout ɲɔgɔn sen sama o ni fɛnw la où est-ce qu'on peut avoir le bout du tunnel? C'est pas possible. Donc il faut que nous on sache fanga farafina mɔgɔ dɔ c'est-à-dire fanga définition farafina ani tubabula kelen tɛ donc n'anw ko k'an bɛ taa u b'a fɔ cogoya ko n'i ye bugutufa dɔ ta k'i b'o o bila so dɔ kunna n'a ma bonya ma a bɛ dɔgɔya ma c'est ce que nous sommes en train de faire. Donc moi ce que je souhaitais en toute humilité Maliens an k'a dɔn jamana in n'a a ka hɛrɛ an bɛɛ de ka hɛrɛ don an kɛ dusu bila kɛrɛfɛ an kɛ ɲɛngoya ni bɛsɛnkɔniya bila kɛrɛfɛ an k'a lajɛ tagabolo min bɛ yen sɔrɔdasi a kɛra sɔrɔdasi maliyɛn de don politique mɔgɔ c'est pas un métier o métier tɛ o étiquette tɛ k'a fɔ ko n bɛ politique la ça te donne pas de droit sur les autres ko parce que n ye politique mɔgɔ n ka fisa ni jamanaden tɔw ye o pourquoi les politiciens ont barakɛ a jɔn ni métier bɛ ni n'a bɔra mɔgɔ dama dɔw la parti ɲɛmɔgɔ ni i b'a dɔn par exemple quelqu'un comme Moussa Mara tout le monde sait qu'il est expert comptable là a parti mɔgɔ caman bɛ yen ça fait des années u bɛ balo jamana la de u bɛ balo jamana la bon est-ce que ça doit continuer? Parce que nous politique j'ai plus de droits sur les autres. Il faut faire tiens di Mamadou Traoré ma. Ale ko politique mo min u ye nin kɛ baara caman dɛsɛra parce que ne bɛ min ɲini Mamadou fɛ comme olu ye denmisɛnninw ye u kana dusu parce que aw kɛ da la an m'a fɔ ka mɔgɔ min anw ni Faransi bɛ ɲɔgɔn fɛ depuis olu de y'an colonisé. Il faut prendre un pays anglophone par rapport à un pays anglophone, francophone, il faut les comparer. Et que dans la français, t'es mort, fait. Tant qu'il y a français, fait, il faut qu'il chie. Et toi, tu ne vas pas te développer. Bon, donc, n'a y kamba yini ka bo olubolo modo kana soro an ko ko fo jago an no ke to nyove ne akila adamaden be ba fe ka yere yo mais nim kam woni fin ke ka eta fe ka bo jonya kono e ba fe ka rester sous mo wore ka demen kono eta fe ka bo demen kono abada ni karsa tene te ge fin o te ka joy yere lawa
d'accord hein ayiwa Modibo Kane an bɛ se ka sira mun ye ni association ninnu cili ani parti politique cila an bɛ se ka sira mun ye ok n bɛna kɔfɛ dɔɔni jamana politiki tagacogo k'a fɔ ko politiki mɔgɔw bɛ siran a kamanagan bɛ ne la dɔɔni n'i y'a jate minɛ Musa tan Modibo tan n'i y'o wagati politikiw jate minɛ ka na an ka président de la transition bɛ yɔrɔ min na sisan i b'a ye k'a fɔ ko différence ba de b'u ni ɲɔgɔn cɛ parce que an kɛlen don ka démocratie b'anw fɛ yan nɔ mais n t'a dɔn n bɛna fɔ cogo min na aw ye fɛn ta an tɛ se fɛn min kɔrɔ bon an b'a fɛ ka bɔ fɛn min fɛnɛ kɔnɔ n t'a dɔn an bɛna bɔ a kɔnɔ cogo min na n'o ye démocratie kɛcogo ye parce que an ko k'an b'a fɛ ka bɔ a la n'i y'a jate minɛ bi an ka kalansow la an ka tagabolo bɛɛ lajɛlen na i b'a ye k'a fɔ anw ni français tagacogo bɛɛ bɛ ɲɔgɔn na mais an kɔni bɛ min ɲini dɔrɔn an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka politiki tɔnw association u k'u cili jɔ parce que u cili a tɛna ni bɛn ye jamana kɔnɔ u cili a tɛna ni kelenya ye jamana kɔnɔ ne ka faamuyali ye min ye n'i ye politiki jate minɛ ne yɛrɛ b'a fɔ au contraire politiki tɔɔrɔ min bɛ politiki la ne y'a dɔn cogo min na tɔɔrɔ min bɛ politiki la n'i b'a dɔn ni faso kanu tɛ kɛ cogo t'a la k'a fɔ ko yɛrɛ bɛ ci souvent n'i ye ne ɲininka personnellement ne b'a fɔ n k'a dɔw yɛrɛ cili parce que gɛlɛya min b'a kɔnɔ ne bɛ k'a minɛ cogo min na dɛ ne bɛ gɛlɛya min y'a kɔnɔ n'a cira souvent wagati dɔw la i bɛ se k'a fɔ o ye lafiya dɔ ye lafiya dɔ bɛ n'i ma parce que i kɛlen don ka jamana ta k'a da i kun n'i yɛrɛ fanga de bon donc n'i ye jate minɛ anw tagacogo la n'i ye maliyɛn yɛrɛ jate minɛ kɛmɛ sara la parce que u b'a fɔ politiki mɔgɔ ma ɲi politiki mɔgɔ ma ɲi n bɛna n kɔ o yɔrɔ la dɔɔni n'i y'anw ka du jate minɛ k'an ka kabilaw jate minɛ tagabolo caman bɛ yen bi jugujuguyaw la min tɛ politiki mɔgɔ ye o tagacogo caman bɛ yen bi c'est à dire hadamaden yɛrɛ maliyɛn yɛrɛ de tiɲɛna quoi ne mu maliyɛn yɛrɛ de tiɲɛna k'a fɔ ko nin ye politiki mɔgɔ ye nin ye sɔrɔsi ye nin ye nin ye olu ye nkalon nin ye quoi an bɛ pɔsiw la bi dɔw bɛ dugu ma n'u sera sanfɛ u bɛ tiɲɛni kɛ min ka bon ni politiki mɔgɔ ta ye bon o tɛ i b'a santi dɔrɔn de ni mɔgɔ nana fanga la a bɛna hɛrɛ sɔrɔ wagati min na mais ala dugumalama a bɛ dugu ma wagati min na t'a lajɛ a faso la t'a lajɛ a ka du kɔnɔ tagabolo min b'a la sinon n'i ye maliyɛn ta bi en 95% jamana yɛrɛ hinɛ bɛ min na ani ala cɛ jamana yɛrɛ hinɛ bɛ min na n'i y'a ta kɛmɛ sara la i tɛ temps sɔrɔ a dɔw la d'accord donc an sera wagati ma an ka se ka kɛ an yɛrɛ ye mais o kɛ yɛrɛ ye tɛna fɔ fanga ka jɔ a jɔyɔrɔ la ka kiri ka tigɛ ko ɲuman sɔrɔ fantan k'a dɔn k'a fɔ ko ne bɛna taa kiri la n b'a dɔn k'a fɔ n dalen don an ka kiri la a bɛ tagacogo ɲuman sɔrɔ donc o baaraw bɛɛ bɛ na politiki tɔnw o sariyaw bɛ boli hali politiki tɔnw kan parce que e tɛna se ka fɛn kɛ jamana kɔnɔ en tant que sariya ɲɛnama bɛ jamana kɔnɔ k'i bɛ kariya ka fɛn kɛ jɛkulu kɔnɔ min bɛ dankari jamana la o tɛ se ka k'i ka laɲini. d'accord ayiwa jɛmukan an kɔni sera a banyɔrɔ la ka ban ɲininkali laban minnu ni min'o kɛ aw la walasa an ka jɛmukan kuncɛ o ye k'a fɔ Mamadu Tarawele le roi sariya nin bɛɛ bɛ sariya de kɔnɔ jamana sariya sunba ko jɛkulu ka sigi charte des partis politiques bɛ yen nin bɛɛ ye sariya de ye an ka jamana kɔnɔ o tuma na sariyatigiw Kane y'a fɔ cogo min na mana sariyatigiw ka ko ye mun sariyatigiw ka kuma ye mun ye nin ko in na dɔɔnin mɔgɔw kumana ko la o tuma na jamana sariyatigiw fana kan ka u jɔyɔrɔ o kuma ma mɛn o tuma na u fana bɛ se ka mun kɛ nin ko la walasa awa sabu dɔw yɛrɛ ko k'olu tɛna bila tan k'olu na se sariyaw ɲɛma i b'a sɔrɔ u bɛ tila ka taa kɛ kiiri wɛrɛw ye o ni jamana cɛ o tuma na jamana sariyatigiw fana jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye walima segin ko jumɛn bɛ se ka kɛ nin baara ninnu na. Très bien i ka ɲininkali diyara n ye min ɲininka an ka jamana sariyatigiw fɛ jamana sariyatigiw bɛ ala place de la jamana kɔnɔ n'u y'a bila yɔrɔ min na i jo don i jalaki don a bɛ t'o de la min bɛ jamana kɔnɔ bi a dogolen tɛ jamana den si la kuma t'a sariyatigiw ma
an b'a ɲini an ka sariatigiw fɛ u bɛ dɔ lamɛn ale b'u ka dɔ fara u jɔyɔrɔ kan tɔn minnu jigilen filɛ la dissolution de la semence et puis Kaola de nouveau etc. international an b'a ɲini u fɛ IM ni PDS u ka taa bɔgɔ jeninin kan PSDA u ka taa bɔgɔ jeninin kan k'u ka hakɛ yira sariatigiw la n b'a ɲini jɛkuluw fana fɛ u ka fara u kan u dɛmɛ an ka constitution de b'a fɔ jamana o jamana ni sariya ma bato a kɔnɔ o jamana tɛ yen souvent ne bɛ n yɛrɛ ɲininka maliyɛn dɔw bɛ kuma dɔw fɔ transition ko in na n'a sɔrɔla an bɛɛ bɛ Mali kelen kɔnɔ k'a fɔ ko tout va bien ne mɔgɔ min ko transition ko tout va bien ne bɛ dugawu min k'i ye ala k'i ka du dilan komi n'a fɔ transition dilanlen don cogoya min na o la i b'a dɔn k'a fɔ si tout va bien ou pas transition tagabolo man ɲi nin bɛɛ ye fɛn y'a kɔnɔna la min ye gɛlɛyaw ye jamanadenw ma donc vraiment ne kɔni bɛ jamana sariatigiw wele u ka impliquer nin ko kɔnɔna na pour que ka solution sɔrɔ a la an ka bɔ nin kɔnɔ k'a ɲini jamana sariatigiw fana fɛ na an ka sigi ka fɔ wulila ni waati min ye k'an bɛ élection ko la sariatigiw k'u impliquer a waati kana wuli sariya tɛ se ka kɛ jamana kɔnɔ kalen bɛ kɛ sariatigiw ɲɛna ka waati min fɔ k'an bɛ taa élection na o waati bɛ se sariatigi kelenw ɲɛna autorité de la transition bɛ o wuli mɔgɔ tɛ sɔrɔ sariya la k'a fɔ ko o dagalen tɛ o man ka kɛ o jamana o mɔgɔ jigimisɛnya jamana ye an kɛrɛfɛ jamana dɔw bɛ yen olu taw kɛra cogoya min na kɔsɛbɛ na bɛɛ y'o ye nous sommes en démocratie an bɛ multipartisme de kɔnɔ an bɛ jamana min kɔnɔ a constitution sigisogo ye sariya de ye o sariya o maa si t'o sanfɛ sariatigiw de bɛ se k'o détail di jamanadenw ma ka bɛɛ jɔyɔrɔ yiri la politique mɔgɔw ka baara hakɛ de b'a la o sɔrɔdasi b'o cogoya la hali sariatigi fɛnɛ tɛ bɛn jamanadenw kan o n ko sɛbɛnni dɔw de kɛlen don ni sariatigiw bɛ taama o kɔnɔna la pourquoi n'anw ka autorité de la transition bɔra o siraw kɔnɔna la anw ka sariatigiw tɛ se ka kuma référendum min n'an y'a kɛ référendum in ale ko ko déclaration kɛra avant la cour constitutionnelle comment dirais d'accord o bɛ se ka kɛ sariya sɔsɔ ye sinon référendum kɛra sariya sɔsɔ de kɔnɔ anw ye référendum kɛlɛ kɛ k'a ban pewu a bɛɛ kɛra sariya sɔsɔ kɔnɔ a ma dogo mɔgɔ la d'abord référendum b'a fɔ anw ka constitution 91 b'a fɔ ko mɔgɔ kana maga ale la ni marifa b'i bolo coup d'état kɛla man ka maga la mais coup d'état kɛla d'anw ka référendum falen anw ka jamana den bɛɛ lajɛlen ɲɛna politique mɔgɔ t'a la sariatigi t'a la a b'a fɔ ni député démocratiquement élu t'i bolo. Ah mais premier ministre dɔ bɛ gouvernement ɲɛma dɛ. premier ministre dɔ o ye b'a fɔ cogo o ye parti politique ɲɛma. mais n ko m'o de fɔ n k'a kɛra n'anw kan sisan jamana in problème i b'a dɔn jamana in problème ye parti politique minnu n'u ye jamana ci ko jamanadenw bɛɛ convaincre o la n'o parti politique bolo ni traces ninnu bɛɛ kɔfɛ avec l'autorité de la transition les militaires précisément ko jamana bɛna d'olu ma tuguni k'u sago kɛ jamanadenw na o nata o de kama sɔrɔdasiw mana fɛn fɛn fɔ o bɛɛ bɛnnen b'u ma mais moi j'ai confiance à ces jeunes soldats je sais qu'ils vont jamais tomber les pays dans la main de ces anciens politiciens là encore d'accord k'u bɛ Mali diriger comme Mali diriger kuma jumɛn b'i bolo teliya la Mamadu Tarawele Lebura kuma min bɛ n bolo n b'a ɲini jamanaden cɛ ni muso bɛɛ lajɛlen fɛ denmisɛn ni maakɔrɔba an ka jɛ an ka bolo di ɲɔgɔn ma Mali y'an bɛɛ lajɛlen de ta ye a ma sɔrɔ dɔ la ni dɔ ye mɔgɔ si ka ala deli tɛ i ka jamana ka jigin jamana wɛrɛ duguma a ka di bɛɛ i ka jamana ka yɛlɛ sanfɛ mɔgɔ i mana i bolo bɔ dɔ bolo farajɛ dɔ bolo k'i bolo di farajɛ dɔ ma a bɛɛ ye kelen jamana bɛɛ bɛ n'i ka intérêt de kama jamana wɛrɛ la ko Mali fana kan k'a ka intérêt de défend hali n'a ni mɔgɔ wɛrɛ bɛ jɛ donc jamanadenw ka jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma an k'an ka autorité de la transition dɛmɛ ni n ko k'u dɛmɛ musala ka dɛmɛ tɛ dɛ k'u diriger ka taa envers le retour à l'ordre constitutionnel an ka taa élection na an ka bɔ nin kɔnɔ ni ti jamanadenw lafiya transition kuntala transition bɛ komi n'a fɔ ni jamana bɛ nima kara la a bɛna sa a bɛ jɛ ka fɛɛrɛ tigɛ a k'a kisi saya ma donc n b'o de ɲini maliyɛn cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen fɛ o faamuna aw yɛrɛ fo o diyara n ye Yakuba Kulubali
o kuma na ni jɛkulu ci in mɔgɔ bɛ se ka segin ni mun ye est ce que segin kɔ bɛ se ka y'a la jamana sariya wa jɛkulu si tɛ segin Mali la ko i tɛ tɛmɛ sariya fɛ jamana sariya de bɛ récépissé d'i ma o de b'a fɔ ko o kuma i yamaruyala la o kuma sariyatigiw ma kuma nin ko la u da de ninnu walima jamana sariyatigiw jɔyɔrɔ fana bɛ se ka kɛ mun ye. Mais comme Semasi ko ale bɛ il va faire recours à la justice. À la justice, oui. Parce que sinon parti politique te dissous comme ça, c'est devant la justice. PSDA, jugement que là de Oumar Marco, Sadi, oui. C'est devant la justice. Donc c'est pas la même chose que les associations. Donc les associations, ça c'est un récépissé qu'on leur délivre par l'administration territoriale. Donc ni oui statut de règlement soso ani saria min beye qui régit les associations nous soso ou peut fenge. Donc ne bolo vraiment an bɛ kɛlɛ politique mɔgɔw u bɛ kɛlɛ dɔ la kɛlɛ min kun t'a la quoi ni bɛɛ b'a dɔn jamana in a bɛ gɛlɛya de kɔnɔ bon comme ne y'a fɔ cogoya min na aw kuma fɔ cogo ne y'a fɔ aw ye aw bɛ ka démocratie minɛ cogoya min na o t'a minɛ cogo ye farafin ye farafin de ye kuma fɔ cogo dɔ bɛ yen n'i y'a fɔ mɔgɔ ma hali ni kuma ɲuman don a tɛ kun a ma donc il faut que les hommes politiques ils apprennent à parler parce que comme société comme aw bɛ ka ɲina culture yɔrɔ nin de kɔ quoi a tɛ tubabu ye koyi an ye farafin de ye il faut que culture yɔrɔ nin il faut qu'an k'o ta en compte fanga kan ka bonya de mais y'an bɛ fanga la gosi surasiw ni fanga man kan dɛ surasiw a ye kuma dɔw bɛ o tɛ fɔ o ayi parce que amour propre bɛ adamaden bɛɛ la o aw bɛ k'a kɛ comme vous avez plus de droits que ces gens alors que vous avez tous les mêmes droits vous êtes tous des Maliens bon n'aw tora k'olu la gosi bon a kɛra cogoya cɛ a bɛ digi u la f'a k'o yɔrɔ de faamuya donc an bɛɛ kɛ ne an dusu da a kɛra cogoya ninnu bɛ taa ka bɔ yen Modibo ma taga est ce que ɲininkali laban min b'o k'i la n'i bɛ kuma kuncɛ n'o est ce que kɔlɔlɔ bɛ ni association ci ni ne ko de association cili moi je ne suis pas pour d'accord ne bɛ min fɛ ni mɔgɔ ni fautera parce que sanction c'est graduel avertissement bɛ avertissement verbal bɛ avertissement fɛngɛ bɛ écrit bɛ suspension bɛ ainsi de suite a y'a daminɛ olu la ni dɔ ye n'a ye faute dɔ kɛ a ye averti a wele ka avertissement verbal d'a ma n'a ye fɛn wɛrɛ kɛ min b'o a ye avertissement olu avertissement est ce que olu procédure kɛra olu ma kɛ ne ko de désormais il faut o ta en compte parce que jamana nin n'a ye tasuma bila a la o da man d'an si la o parce que ça soit transition à kɛra mɔgɔ ye o et ils ont tous intérêt à ce que la situation se calme et que les gens se comprennent i b'a fara ɲɔgɔn kan an kɛ ɲɔgɔn faamuya c'est-à-dire parce que min bɛ comme ne y'a fɔ cogoya min na farafin de tɛ sɔn critiquer ma quoi o de b'an nature la quoi d'accord ko waati sera ok donc n'o b'an nature la il faut que les gens anw de k'an critique cogo changer quoi n'an y'o changer an bɛ ɲɔgɔn faamuya ni ko kuma bɛ e fɛ sisan kuma gɛlɛn don k'a fɔ faama ye a ɲini k'a ye ka taa fɔ a ye kelen na kelen an ka faamaw fana ye man di dɛ ne en tout cas ne kɔni bɛ min fɔ mais ka t'i sigi jama la karisa k'a la gosi vraiment ne fana ni tiɲɛ la Modibo Kane e bɛ se ka mun fɔ nin ko in na a bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ ye wa walima Yakuba y'a fɔ cogo min na a kana kɛ trouble à l'ordre public wɛrɛ ye mɔgɔw ka muruti bon jɛkulu ci kɔni na jamana kɔnɔ erreur min publielen tɛ mɔgɔw k'a dɔn a bɛ kɛ kɔlɔlɔ ye an bɛ min ɲini u fɛ toujours u ka dan sigi a la kuma minnu b'an bolo k'a ɲɛfɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye u ka dan sigi jɛkulu ninnu cili la u ka hali n'u ye ko kɛ min fana tɛ bɛn non mais sariya bɛ yen sariya bɛ yen n'i ye fɛn kɛ sariya b'i wele
i b'a jateminɛ k'a fɔ dɔw bɛ kuma purukutulen bɛɛ b'u da mais an b'a ye k'a fɔ dɔw bɛ sariya tigilamɔgɔ b'u wele dɔw bɛ taa dɔw bɛ segin dɔw tɛ segin bon toujours hali olu la maa kan ka wele ka kangari da i ye aw ye nin waleya min kɛ nin bɛ dankari jamana fanga la a bɛ dankari jamana taabolo la donc an b'o ɲini fanga fɛ dakuruya laban minnu b'an bolo an b'a fɔ fanga ɲɛna n'i kɛra son kɔrɔ n'i y'a ladon maa min bɛ sonyɛli kɛ k'a kɔrɔ n'i y'a ladon k'a gɛrɛ i la toujours adamadenw bɛ to a ma kunfan na jamana ɲɛmɔgɔw ka denmisɛnninw gɛrɛ fanga la kunun fɔ bi fanga bɛ maakɔrɔw bolo wagati de bɛ wagati la ko dɔn denmisɛnnin minnu bɛ yen bi n'i y'a jateminɛ hali n'i ye jɛkulu caman lajɛ n'i ye baarakɛbaliya sen bɔ a la a tɔ b'i dɛn n'i ye association caman lajɛ n'i ye baarakɛbaliya sen bɔ a la a tɔ b'i dɛn parce que cɛkɔrɔbaw bɛ taa jɛkulu sigi wari b'u kun wari sonyɛlen b'u bolo u b'a fɔ k'a ye association fara ɲɔgɔn kan a ye ninnu fara ɲɔgɔn kan pour que ka se k'an soutenir donc nin bɛɛ ye baarakɛbaliya bonyalen de ye jamana kɔnɔ parce que toujours a bɛ maakɔrɔ minnu bolo n'u b'a fɛ ka san n'a ye kunun fɔ bi an b'o cogo de la donc an bɛ min fɔ président de la transition ye a ka kɔfilɛ jamanadenw na kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ka burusi kɔnɔ mɔgɔw Mali dan tɛ Bamakɔ ye ne bɛ min fɔ an ka ɲɛmaaw ye o ye nin yɔrɔ ye. D'accord o faamuna an b'i fo kosɛbɛ Modibo Kane e ye parti yɛlɛma tɔnden ye min ye Manden commune kɔnɔna la comité exécutif central i b'o kɔnɔna la an b'i fo kosɛbɛ e nana o tɔgɔ la ka bɔ Manden min ye Yakuba Kulubali ale ye secrétaire chargé des conflits de la coalition des organisateurs de la société civile n'o y'an ka faso jamajɛkulu ye minnu bɛ yen n'u ka wulikajɔ bonyalen bɛ yuruku ani fantanya ka kɛlɛ Mali kɔnɔ ale fana tun b'an ka kɛnɛ kan Mamadou Traoré politique tɔn parti alternative pour le Mali PAM ale y'o ɲɛmɔgɔba ye a fana tun b'an ka kɛnɛ kɔnɔ jama ko di jamukan an balimaw an b'an sosoro yan min ye nin kun y'a ta ko 137 de ye dɔɔnin kɛra ne yɛrɛ tɔgɔ ko Amadou Diallo min ye Boubacar Traoré Grand B ale bolo tun bɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ la radio fan fɛ Musa Haidara Lamine Kulubali Yusuf Sangare Salimata Wedarago olu de tun bɛ k'an bila jabaranin sanfɛ an balimaw aw ni ce aw ka filɛliko ɲuman na a k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ ni Ala sɔnna.